nouvelle bembolo breaking news anga show boss glendo inshallah ne bala na mabagaw anga do folo ni positive yi kadaka jamana ko fali benela ame kuma la ermina anga jamana e breaking news bado créer bi mashallah et c'est-à-dire mon keranga jamana kono c'est quelque chose à être félicité Assimi Goïta Simo Dakantigi a Boraka record wereke tuguni Mali kono dans l'histoire du Mali c'est à féliciter Assimi Goïta Boraka Muneke ne bala la mabrao a Boraka Mali national et territoire national a Borako Odi structuré Masami Alaye Okuma structuré il y a 50 ans de cela sans bidrou un territoire national ce n'était pas structuré ce qui est très très grave donc ça veut dire en un mot depuis Modibo Keïta bolé à la Mali ma deli ka révisé ka se ka Mali sigi ɲɔgɔn kan an ka jamana ko sodɔn yiridɔn yɛrɛdɔn ni ɲɔgɔn tɛ c'est-à-dire an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna a kuma faranfasiya togo la togo min an yɛrɛ mun b'a kɔnɔ n'an bɛ se k'a faamuya togo min na ni ka se ka a matarafa carte sanfɛ parce que tubabu ko la photo est 1000 fois parle 1000 fois l'histoire qu'elle est dit o kɔrɔ ko i bɛ mun ye image la o kumakan ka bon siɲɛ 200 siɲɛ 1000 ka tɛmɛ bɛ mun bi da kɔnɔ o de la l'image est très très important donc mun de kɛra Mali carte de structure ne ballon lamɛbagaw donc ni nana an ka jamana lajɛ il y a 50 ans o kuma kɛ fɔlɔ donc a yirala k'a fɔ il y a 19 régions au Mali région 19 o de b'an ka jamana kɔnɔna la en même temps il y a 159 cercles Mali kɔnɔna la cercle 159 o de y'an ka jamana ye o fana bɔlen kɔ i bɛna ye il y a 474 arrondissements an ka jamana kɔnɔ arrondissement 200, 474 o y'an ka jamana arrondissement ye o fana tɛmɛnen kɔ i bɛna ye k'a fɔ il y a 815 communes Mali kɔnɔna la commune 815 o de b'an ka jamana kɔnɔna la i y'a faamu 815 200, 400, 400, 500, 800 commune 815 o fana bɔlen kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ il y a 12 635 villages an ka burusi kɔnɔna la parce que i b'a dɔn i bɛ maliyɛn caman ɲininka nin na u tɛ nin dɔn yɛrɛ mais ni an kan ka nin de dɔn ni an ka jamana de ye on doit connaître notre géographie ka d'a kan i se ka kɛlɛ kɛ jamana nɔfɛ n'i t'a géographie yɛrɛ dɔn ni an ka jamana lajɛ burusi kɔnɔna la village an b'a fɔ mun ma ko an bɛ taa an ka dugu la an ka dugu kɔnɔ Mali kɔnɔna la bi dugu min b'an bolo dugu 12 635 o kɔrɔ ko dugu 1000 dugu 10 200 2000 o ni 600 ani 35 an ka burusi kɔnɔna la kɔni o de b'an bolo mais n'i nana nin lajɛ ni carte territoriale min kɛra ni vraiment on doit féliciter Maïga ye baaraba de kɛ nin ko in na i y'a faamu je répète pour la 3e fois ale de ye baara kɛ nin na nin ko in kuma ale de ka département bolo n'o ye département territorial ye et sous leadership de Choguel Kogala Maïga donc nin yɔrɔ in na an bɛ Maïga fo a ka baara la c'est à dire i b'a dɔn Assimi ka régime na quoi c'est à dire ministre dɔw b'a la i n'a fɔ ko Maïga i n'a fɔ ko Kamara n bɔra ka Kamara tantôt n ka so fɔlɔ la i n'a fɔ ko Job n bɛ tila ka n da don Job fɛn la c'est à dire mɔgɔ minnu bɛ baara la u b'u yɛrɛ dɔn quoi i ye n faamuya mɔgɔ bɛ baara la ne bɛ so wele a bɛɛ la tuma bɛɛ bɛɛ n'i ka don de don Jao ninnu ni fɛn ninnu olu bɛɛ bɛ baara la mais mɔgɔ tɛ baara la kɔni i bɛ n jɔlen sɔrɔ n ɲɛ i ye n faamu n tɛ Mali fɛ u ka Mali kɔrɔ mɔgɔlankolon ninnu i b'a dɔn u ka cɛ in b'o gɛrɛn la halisa ɲɛ b'a la a bɛ yafa deli la ko il s'excuse o bɛɛ la note b'a bolo a bɛ to a kan ba fɔ la moi je connais ce genre de personnes vraiment ce n'était pas du bienvenu n tulo b'a ka excuse là ce n'est pas tolérable parce qu'il sort avec des datas et nous on ne veut pas entendre les datas, on veut entendre la solution, c'est tout. Il ne faut pas nous rencontrer de l'histoire. Il revient toujours dans ces salesmen. He's a salesman. En anglais, les vendeurs. C'est un vendeur. Il croit qu'il est en train de nous vendre des choses. Tout ce que nous on veut entendre, c'est comment on va solver le problème. On ne veut pas... Il m'a dit, c'est-à-dire, je ne recule plus quoi. Parce que nous, les femmes, nous, on était coulés à la Malikoina. Allez, les mecs, bon, mais chaudement, dit Moma, ni midi à coaler là, quoi, à ben toro, quoi. Y'a famille. Parce que à dessous, ne que mounou, ça ne que me donne blague à mounou brocare, quoi, ni mo sougou, quoi. Ça dit, Mobou, c'est pas la romina, avec qui konoka, na boka, na solution d'ama, avec la botunga, na ferré, ama, quoi. Les choses est déjà gâtées. La chose est déjà gâtée, mon frère, Sedou, et Sedou Traoré. On ne te fait pas confiance, on ne te respecte pas. C'est la vérité.
Vraiment, il faut démissionner, il faut t'en aller quelque part d'autre. On ne veut pas t'entendre. Parce que ne bolo qui veut boire une solution, il veut boire comment c'était gâté. Ce n'est pas du bienvenu. A fora on y a ko malien den kura yu daro malikola. En tout cas malien den normalement noué en tout grena. Donc je continue. Donc ne bona na mebrao. Et voilà un leader à féliciter. Il s'appelle Abdoulaye Maïga le Grouba. Allez barakaladi. Fɛn dira ale ma a y'a bɛɛ datugulan tu a kɔnɔ Assimi ma foyi kalifa na samba n'a ma datugulan tu a kɔnɔ et c'est quelqu'un tu sais que Assimi le respecte et il va ni Assimi ka chemistry n'a bɛ Assimi kɛrɛfɛ tu vois la personne de Assimi sort tellement que a ko ka di Assimi i b'a dɔn k'a fɔ ko c'est des gens ils sont très proches i ye faamu parce que ne bɛ langage corporel kalan quoi i ye faamuya o de la cɛ dɔ in comme ne ye cɛ in Seydou. Il y a parce que quand il sort là, il croit qu'il est mieux que les autres, il croit qu'il est plus intelligent. On a un problème sérieux là-haut. Au lieu de nous donner la solution, avec une histoire à rencontrer, comment c'était gâté, quand on est venu, quand on a doté, quand on vient de doter, c'est nous. Nous, on ne veut pas entendre ce qu'on a doté. Nous, on veut entendre la solution. À mon niveau là. Nous, on sait que c'est gâté. Tu n'as pas à nous expliquer comment c'était gâté. Il faut nous donner la solution. À ma solution de qu'on a là, en Amérique, on ne veut pas la cette fois-ci. On veut la solution de notre putain d'affaires de courant. C'est tout ce que nous on veut entendre. Il ne faut pas nous parler comment c'était gâté. Nous on sait quand est-ce l'énergie du Mali a été créée. Donc il tenait les sondis Hiroshima en ligne quoi. Donc il faut nous parler de la solution. Espèce de bichère que tu es. Je continue. À l'aide des infos pertinentes dont il fait son analyse, Abdoulaye Maïga c'était un leader complet. Assimi Barafefedama aya Barabedjatounan Tchako. Assimi Barafefedama aya Bedjatounan Tchako. Masami Alaye a Borakanga Djamana ka Bounya ka Seganga Djamanama. Il vient de créer la nouvelle carte du Mali, ce qui est le territoire national de notre pays. Vraiment ka Betaka, ka Dati, ka Dambema. Malion, on a 19 régions, 159 cercles, 474 arrondissements, 815 communes et 12 635 villages. C'est ça notre beau pays, le Mali. Sans trop tarder, vraiment, on doit féliciter Abdoulaye Maïga, son excellence. Barakela Dedou, Barakela Kouadne Koudougou. Moi, j'aime trop les gens qui bossent. Je déteste les gens qui vont venir nous perdre notre temps, essayer de saboter notre... Face à la situation de crise multiforme et pluridimensionnelle que notre pays traverse depuis quelques années, cette nouvelle carte administrative contribuera assurément à la refondation de l'État pour une gouvernance forte et efficace. Dans le cadre de l'élaboration de cette nouvelle carte, le processus de l'organisation territoriale s'est servi des principes directeurs et des critères précis afin d'opérationnaliser les régions et les districts de Bamako et de permettre le maillage du territoire en prenant en compte des critères démographiques, sociologiques et d'accessibilité des populations à l'administration. La réorganisation territoriale permettra de renforcer le processus de décentralisation en capitalisant les acquis et les difficultés recensées par les acteurs locaux, a estimé le président de la transition avant de tirer le chapeau au gouvernement pour cet énorme travail abattu en si peu de temps par des cadres nationaux. Il est institué une codification numérique en vue de faciliter l'identification des circonscriptions administratives, des collectivités territoriales ainsi que des villages, fractions et quartiers. En cette occasion, je félicite les membres du gouvernement pour leur solidarité autour de ce projet si important et l'ensemble du personnel du ministère de l'administration territoriale et de la décentralisation pour leur engagement constant. Ma satisfaction est d'autant plus grande que le processus d'organisation administrative et territoriale a été l'œuvre d'une équipe pluridisciplinaire exclusivement constituée de cadres nationaux dont je salue la clairvoyance et la patience. Le président Assimi Goïta souhaite que cette carte soit un référentiel pour l'amélioration d'autres cartes sanitaires, militaires, éducatives. En attendant, le ministre en charge de l'administration territoriale promet de poursuivre la sensibilisation des populations sur les nouveaux textes, voilà les organisations administratives et territoriales.
Voilà. Nous restons à Koulouba pour évoquer Donc, les raisons qui ont... Donc, on est ballon la c'est ce qu'on appelle un leader. Abdoulaye Maïga, son excellence. Assimi ne aboua dakono. Et ala, tché, a une analyse que ça. Ne a une analyse que ça. A une blanc analyse que. Assimi go. Quand je félicite département de la ministère territorial pour leur engagement. Et alors, Nakira, n'était toi qu'en forme, même pas famille. Il sait qu'en boire là, quoi. Il sait qu'en faire là, quoi. Fatih Dougouri, Assimiko, quand il félicite ministère ministère territorial pour leur engagement constant. Toi, Canado. En anglais, nous, on appelle ça consistently. Ni Djamanyamoko ni bois d'accord, quoi. Ça vient du cœur. Quand un président, un dignitaire parle de ce langage, c'est des mots choisis. Il n'a pas dit qu'il félicite le département ministère territorial. Il n'a pas dit ça. Hein. Il dit, je félicite le département ministériel territorial pour leur constant travail. Ça dit, il faut dire ce que quoi. Je m'excuse. Hein. N'arrêtez d'un coup faire quoi. À Ben Alana Kratche. Et je suis au sérieux. D'un coup l'on commande. Ça n'est pas présent qu'à dénouement tantôt. Ko siècle ni bara indronte ko ale be ministère territorial mo ka bu fo a ko e foli dai ko kadaka ko foi ma khalifa maigala kama datuna twa kono yire ka fokala ba fotuni carte ko fere bolé territorial national carte glani bané fene ka be ka fotuni ou ye biométrique mi fere mi glani ke bien vrai que c'était des challenges et il y a toujours des challenges mais qu'il les félicite pour leur constance. Tu sais que un leader ne cherche pas quelqu'un qui est parfait, mais on cherche quelqu'un qui est consistant et vraiment quelqu'un qui se préoccupe pour les besoins de sa population. C'est ça, Maïga. C'est ça, Maïga. Dignement reflet touni, amese ka mumbaru. Anga boy anga ndado dignement la touni. Anga boy anga ndado Abdoulaye Diop là. Abdoulaye Diop fait petit baro ke bi ay Mali vraiment ay baro faut être étoilé là. Ale koni mana dondron, ale be do daba de fait ka bo daba fait. Ale be tobu datuna twa kono parce que baro lui il a fait les États-Unis pendant des années. Donc ale be tobu broto donc quoi. Il a l'habitude de battre les blancs parce que ni maintenant il mène andron ni c'est tobu la do bika mena on cheka segi. Donc lui il sait comment les battre. Donc Massami Alaye et Abdoulaye Diop il s'est bien expliqué sur le cas du Mali, il m'a fait bien. Mais à quand Madjane dron, aïdado amnismana, car faut trop sous là. Donc, n'intero mundo, mais maintenant kala au kala mofolo, yani nga gringa, nga analyse dit quoi. On écoute son excellence. Quel crédit nous allons donner à un tel rapport? Ensuite, pour ce qui concerne la division des droits de l'homme des Nations Unies, de l'administration ici. Je pense parce que tous ceux qui se sont précipités à applaudir ce rapport doivent d'abord chercher à comprendre qui est dans cette division. Ils sont de quelle nationalité? Quel est leur parcours? Et qui les a amenés ici? Quel est le pays qui contrôle cette institution? Ensuite, l'autre question par rapport à la crédibilité de ce rapport, vous avez lu ou entendu récemment le président de l'association malienne de défense des droits de l'homme, M. Mokhtar Mariko, qui a indiqué très clairement, publiquement, le fils du Mali, Mariko, que ce rapport du Haut Commissariat des droits de l'homme n'est qu'un plagiat du rapport de la Fédération internationale des ligues de droits de l'homme, que l'AMDH a contesté ici, parce que le dit rapport ne répondait ni aux normes internationales de rédaction de ce type de rapport, ni aux normes d'indépendance, ni aux normes de professionnalisme. C'est juste du copier-coller par rapport à ça. Premier élément. Deuxième, la même AMDH, parce que je ne parle pas au nom du gouvernement, parce que vous allez dire que je défends le gouvernement, trouve incompréhensible l'accusation, l'Association malienne de défense des droits de l'homme trouve incompréhensible et irréaliste l'accusation que les FAMA aient pu ouvrir le feu sur la population de Moura un jour de foire et que les balles n'aient atteint que des victimes peu. Ça n'a pas de sens. Un jour de foire, voire que
la population. Donc, le ballon la mabagao, ça c'est job. Toujours en action, toujours à l'air. Donc, job pour délicat de nier, allez be bedda tout nan kono. Donc, job pour ya ira ka fo ko anga avocat, no be droit de l'homme représenté, obe ONU représenté, no be international cour représenté et Marco et lui, il a montré que le jeune avocat talentueux, allez bora ka fo ko et ils ne sont pas d'accord avec ça. Donc, job pour tout nan kono. Kakla ka ira ka fo fene, ko fone nyakli ni akli bu ka marfa kisaula pour que ta flaw fara, ka donga fo ko maninga obe jamala, e bozo obe jamala, maraka obe jamala, kulu begen a boy parce que bali forre no telima mal e sari oni ko mali be balim ci quoi balim ba foré ko ay boy e fly e talier ne diallo jerry ok que soit ka fali damne ça. Donc vraiment c'est bête c'est bête la croix que nous sommes bêtes comme eux. Nous sommes pas bêtes comme vous, nous sommes des intellectuels. Donc job you datuna tu kono orola mais akla ki dado kuma orola ango fene la main. Quel crédit nous allons donner à un tel rapport? Ensuite, pour ce quel crédit nous allons donner à un tel rapport? Quel crédit nous allons donner à un tel rapport? Donc on ne va pas donner de crédit à cet rapport. Mais premier moyen, ou que job qui doit retourner à ministère de Takalikola. Que ça c'est des choses qu'il doit regarder et quand on les regarde, on regardera, on est en train de voir. Donc je vais prier Dieu que, mais à la délit, à la coquette, langage corporel, lui, pas que ça soit des tenus et que notre organisation, notre digne gouvernement sont en train d'envisager ça. Mais à la délit, à la canake kouye, ou ka moun fo ou ni ronche. Na ala sonna malion, maintenant yoro ina ka wululi kana se auma. Le 25 no le jeudi ni ala na kira sonama akanake bashi na be bashi midje bill commune 2 le 25 akanake bashi na be bashi midje malien deun aye bo ina fuko kono kulu aye bo Sad Modibo Keita ka ke yoro fitini ni ambolo aye bo malien deun diaspora mo fone be bo iya famu donc anga bo ina fuko kono kulu fa kelen ba kelen anga trani fadi sako nunge nga bonga jamana konala anga jamana tigata ala ka manden tiga sigi sunjata ma afuko amina. Donc vraiment o bere wolendo ye famu fam befe anga bokani for dem nge nga bonga jamana konala ka i faso jɔ siga t'a la o juru be fasoden ɲuman bɛɛ lajɛlen kana an faso maliba kodɔn dugu maabadugu a kan ka ko ko mana kunbɔ an ka cɛsiri walasa k'an faso ka yɛrɛma hɔrɔnya ta latagan an t'o k'an yɛrɛ dɔrɔn kama nka an b'o kɛ an faso ka siniɲɛsigi kama mali mun ta ye a yɛrɛ ye ani mali kura an maliden ɲuman cɛ a n'a muso mali ka wele sera an ma an bɛɛ ka bɔ juin kalo tile 11 a n'a tile 18 ka taa awaw vote sariya sunba kura kalata la. Les champs fleurissent d'espérance. Les cœurs vibrent de confiance. Maliens de l'intérieur et de l'extérieur, recevez ce grand appel de la nation. Le 25 mai 2023, au stade Modibo Keita de Bamako, une grande mobilisation contre l'impérialisme organisée par les forces de changement, contre la présence de l'amunissement sur nos terres ancestrales. Sortons tous manifester la voix du peuple, la voix des Maliens de tous les horizons. Non à l'amunissement, non à l'influence impérialiste au Mali et contre la cynique malice occidentale au Mali. Ensemble, sauvons le Mali. Donc Malien, Masha'Allah, le 25, a kanake basiye nabe basi mi je ye famu anga bo ka nu datuna tu kono u ka bo anga jamana kono anga jamana tiyata an yere kan an sensen kan jamana jo ambola ermina Malien a jonga national niveau do oma sari me donga bo quoi me donga to ka bo quoi tic tac breaking news drum breaking news me je kono ngo breaking news be dia kono de balala me bagaw a ben ala na kira che irisilaye to bula datuna to kono ala na kira ngo Poutine te mo ci terke Poutine le nami de personne masami ala ye to bu yu ka mulbala damne bituni utaru sigi G7 na kama na ko fo ka sanction bo ta irisila kama me kila ka ndadu ka sanction na ye sanction ta irisila kama sanction do fadin sago ya sanction dron ka to ta ko di irisila ma ubuka sanction tala tumamina irisla fene u datuna tukono irisla mune fo to bunyana irisla kanto folo america ma Russia ban
Barack Obama in the country. Pour l'histoire du monde. De par là, il dit d'amandou le kake. Il est là, tout comme on a qu'un fol tic-tac, tic-tac, tic-tac. Nga tche, il est là, ok, kabe calcul la tomna, on t'a fléni. Il est là, bora 600, ka faut que djien wuli, ko Barack Obama te douka douko kono tourni. Il est là à Bende, l'ancien président de la République des États-Unis, Barack Obama. Parce que on a qu'à faux, que Barack Obama devait qu'à Joe Biden manager quoi. En un mot, Barack Obama est président, Joe Biden était président. Donc Barack Obama est quoi, il fait paraît-il. Donc de ce fait, il est là donc au Boga Fréromna, à Kangatika. Oh yeah! Donc il est là vient de vraiment ou flener qu'un embargo, qu'un bandit croissant Amérique de camp, ils ont bandé 500 personnes de très haut niveau des États-Unis. Israël sanctions si mon fin que me duru Amérique a bien mon bébé beau qu'Adam ne faut président de la République là. Donc il faut que Djiouli ko Barack ko sente duka jamana kono tuguni oni mo badin c'est dire ka bo femme fait. Donc ambola elimina ngatie to bu fene wula ou del kola awo G7 mo ulu fene wulu del kola. Wulu del kola ka foko c'est kulu fene be irisila e datunan twa kono e fam. Ko be irisila datunan twa kono ko be sanction sigi irisila kan e fam. Donc les sanctions me sigi irisila kan vraiment c'est pas du tout la peine. Wutana de kataka brasser ça irisila ka herema ja herembe irisila o manduye ute fe ko ye awo irisila ka here nyangwa be tobu la bi aka here nyangwa bula shini ja ame kuma la ermina e ala na kila ne se ka famu mo se ki tuire ma to me kay kanto ko worbe tobu la dugu la ka teme irisila ka ça n'a même pas de sens ja jama minga boni jama be ja niko kibe jama una masake nyini ate afrique yere ni be ka jama masake ja irishila de jamandugu ye jamandugu te jien kono ka teme irishila kan ja niko ko jama una yanga yefo moi sari mure na foro ko mure jama mure de be irishila jama be irishila ali ta dinga senga la bo ina foko sanu manga norla to na iba furan ja irishila fene jama me furan a ben ala na kirachi c'est l'un des pays le plus vaste en termes de diamants. Irishila be jien fourni diamant là. Irishila be wori min soro u ka diamant BRICS. Diamant mi na be fama ko BRICS. Ite mun ko yere quoi. C'est il ba ta dron ka tomo ka ke diamant. Irishila be wori min soro la sankon là. 4 milliards de recettes par an. Irishila bo le soro. Donc masami alaye G7 mo bo ka yere on ke 600. Ko they will ban Russia diamond and all over and Nero. Ko otambe dugu la. Ko irishila ka jama ka qui c'est clé ka te to odugula les femmes tellement qu'ils sont fâchés contre la Russie ou yosku beke ou tout que attaquer ou taro be munga 600 donc tara ba jama on est ma 600 est-ce que jama sera moma ko donc ko jama te fere uluga dugula tuni aw muso ka barate fo se jama sanko aw de jama ke l'Algérie sinon jama me munga farafina on te bolu jamana aw de be bala ke jamana aw de be blende ou glan jama de be ke et mobile ke blende jama de be keleke menan ke blende aw de mago be ni bela donc masami alaye nako kamna aw bolu so awre nyela o taw kungoy mais au klaku kanto ko ce n'est pas finalisé d'abord mais voilà les choses qu'ils ont mis sur la table maximum de partage. Tobu de ni fo 600 ko bina irishila ka jama irishila be jama min fere uni nyonche ko fenete fere tuni u ka jama na okonna la u ma dawo ma de G7 have made embargo again aluminium en même temps ko aluminium franc mu be duga jama na konna la no fere ni franc kelme ka irishila fa ali worte do ala do masami ala écouter irishila ka franc fene sa u ma dawo fene ma de u kla ku kanto ko curve u ka fere be ko cuivre u fere ko fenete o fere ma tuni u ma dawo ma de u ka fere be tuni ko nickel. Masami alaye mumba to ou be se ka produit sophistiqué mba nu chamanglan ko nickel kuto fenesa ni na nickel la je o be ben 30 milliards de dollars de recettes par an kuto fenesa yefam semi reductor technology donc ambola hermina il se la fait investigation woreke il se la na e ka fo ku be ka irini ke mamina ou nana e ka fo ko jako tobula kelme ka kodo la ben ou kelme ka semi redaction technologie do créer et Ukraine konala ka essayer ka genga wuli Ukraine konala donc no désactiver donc o se ka tcheninke ninga turta da irishila jaja tobu ka kola benenoui donc la guerre là est en train de s'escaler au niveau qui doit faire peur tout le monde encore
en même temps, les Anglais sont en train de devenir fous. Les Anglais ont le droit de l'homme fou. Anglais comme ministre, lui, il s'emballe. Lui, il s'emballe des droits de l'homme. Donc, au fait que les Zelensky, c'est qu'on a attaqué, qu'on a attaqué. Mais en mot, la Hermina, Zelensky fleur Arabouka Dougoula, Zelensky est comme fort. Ko ale be fen kelen pe de fe diɲɛ kɔnɔ ni heure la ko vraiment ko ka guerre bancale tɛ foyi fɛ ko Zelensky ɲininka ko Zelensky ko tu veux manger quoi Zelensky ko non ko il veut pas manger ko Zelensky tu veux boire quoi Zelensky ko il veut rien boire Zelensky ko k'ale be fen kelen pe de fɛ diɲɛ kɔnɔ ni heure na ko ka kɛlɛ ban Zelensky ko tout ce que lui veut faire c'est de mettre fin à la guerre awo ale be fɛ guerre dɔrɔn de ka ban. Est-ce que Arabou se ko aller ala kama fils abri là les années je suis venu en Arabie Saoudite pour mettre fin à la guerre ko Arabou ka ke ala kama ko ka kolosita ko ka la ilaha illallah fo ko ka subhanallah fo ko ka astaghfirullah fo ko ka fo ko ala kama ko fils abri là ko ka gerba. Bon, vous avez vu, la paire a changé de côté. Donc le moment donc que les G7, et ils sont en train de sanctionner la Russie. Voilà le monsieur qui commence à devenir fou. Lui, il est en train de demander pardon partout dans le monde pour mettre fin à la guerre. Donc la guerre là, c'est pour l'Ukraine ou c'est pour la Russie ou c'est pour les OTAN. Donc guerre est dans l'État. L'Ukraine est guerre là ou bien OTAN est guerre là. C'est laquelle? Ça, c'est des questions que tout le monde doit se poser. Intellectuellement. Qui est en train de faire cette guerre? Donc Zelensky connaît apparemment Zelensky cette guerre là. Parce que les Américains, les Européens, ce qu'ils sont en train de dire, et ils veulent toujours mettre de l'huile sur le feu. Le mec a pétrole dit que tasmaka alsa. Mais Zelensky, autant c'est le contraire. Zelensky fait aba koufé, abe fambe, ala teke seka fini douala, fini complet clé ne bala, il y a bientôt une semaine. Wallahi billahi, au benyabala. Complet clé de bala, abe voici la femme fait. Ni complet clé de bala, dongodo. Yefam, a flene araboula kuka keleba ko fils abrilla. Ambola erimina, toi ou beka sanction wereski et irislakan. Donc ça n'a pas de sens. Ça n'a pas de sens. Parce que moun la toi ou beka nke, toi ou reabu dakono, ou kanto, konou luma guerre gagné, que ça sera la fin de l'OTAN. Que l'hégémonie de l'Europe ne va plus avoir de sens. Quelqu'un. Mais, il a fait quelqu'un, oui. La Russie aussi dit que si elle ne gagne pas cette guerre, ça sera la fin de la Russie. Donc, ça sera la fin de qui? Et donc, après un signal aussi fort du Parlement belge, je ne vois pas trop comment les diamants pourraient être ignorés dans les osiennes paquets de sanctions. Donc, Massami Alaye, Ambola Hermina, voilà aussi les Américains et les 7-7 et les G7. Et puis, l'Ukraine ne fait même pas partie de cette groupe. Et Morako Tiara. Avec la guerre que je fais, avec la sans présence de la personne qui est même en guerre. Mais ça va devenir plus grave. Mais là, on analyse de Auma. Non, ni toi vous connaissez la farafina tout le dans les encore. Parce que il va ko ala kain quoi. Ala be farafin fait tellement quoi. Ala be ka beke ka ira auna quoi. Il faut mieux. Ka toi vous sombe ira auna. En tout cas quand le livre kono parce que il be faut colonisation, on négritude ni esclavagisme, au mas au makanyana, au kera histoire de konala, au kera mo munu yana au chamante intuguni. Mais cette fois-ci, ni meka ke an ira de yana quoi. En baisse que le meka la télé là quoi. On est en train d'étudier les blancs en temps réel. Nous avons fait alhamdoulillahi arabil alamina. C'est-à-dire où la dit en temps réel de quoi et de quels ils sont capables de faire. C'est des gens qui n'ont pas de morale. Ils mentent, ils volent, ils tirent. Voilà Zelensky. Bon, allez n'y d'abord et Afrique leader. Ça doit être des très grands conseils pour les leaders africains. Parce que mon est là. Et quand là, et puis il y a trop de mecs qui ont fait. Comment tu peux regarder, tu peux assister à la guerre de l'Ukraine et vendre ton pays étant un leader africain? Mais Massami ala ni armade ni ala banila abike fadin saoudi. Sinon ni kan akeli son tadi Afrique bema.
Ça doit être des exemples pour les leaders africains pour ne jamais trahir leur pays ou leur continent. Parce que voilà le résultat devant vous. La guerre n'est pas même faite pour les Ukrainiens. Parce que nous refondons, nous radio active donando Ukraine du jukoro. Il y a l'intelligence de bora kalama, mais la kala akala main. Donc masami alaye ni risila yere ko kabe kresudo ke Ukraine erina. Radio active be déclencher, ça va être dégâts en toute Ukraine ou Ukraine be bo non. Donc mais au Europe de au blind, risila de bora sanko fo. C'est des services secrets de la Russie et des agents spéciaux de la Russie qui viennent de dire ça. Vous voyez que Poutine m'a dit que c'est clé. Au clé, au lieu de que la radio active blind, c'est eux qui ont mis là-bas. Et Allah nakra. Et Allah. Et Ntigi Allah. Et Ntigi Allah. Et Allah. Et maro nous ne diétoro. Ma yere ka ballon into là. Donc mais ça, on m'a c'est Allah kalla, ayni mina ka faru. Là aussi, on parlera de cette dimension symbolique autour du diamant. D'abord, les faits, rien que les faits, les indispensables de Quentin Bérichal. Bonsoir Quentin, bonsoir, la musique n'était pas tout à fait là, mais les pays occidentaux s'attaquent aux diamants de la Russie. Oui, vous le savez Emmanuel, les diamants sont éternels, disait Ian Fleming dans une des aventures de James Bond. Eh bien pour la Russie, ça semble terminé. Le G7 et les dirigeants de l'Union européenne réunis à Hiroshima au Japon actuellement discutent pour interdire les exportations de diamants russes sur leur sol. C'est Charles Michel, le président du Conseil européen, qui l'a annoncé ce matin avec une formule toute trouvée. Écoutez. We will restrict trade in Russian diamonds. Russian diamonds are not forever. And we will lay out openly and frankly why these sanctions are necessary. Russian propaganda is built on lies and conspiracy. We are fighting back with the facts and figures. Le Royaume-Uni a été hier le premier pays à interdire les exportations de diamants russes sur leur sol. Les pays occidentaux l'emboîtent le pas. Et vous allez le voir, cette décision est symbolique, mais pas que. Car la Russie, c'est le premier pays producteur de diamants bruts. C'est en Russie que l'on retrouve les plus grandes mines de diamants bruts. Regardez, notamment dans les plaines sibériennes. Le diamant, c'est 4 milliards de dollars de recettes chaque année pour la Russie. Non négligeable, mais une goutte d'eau comparée aux 110 milliards de dollars. Donc, aïe. Donc, Massami Alaye, Dieu me sait qui tue vraiment que l'Allemagne est le pays le plus riche, que la Russie n'est pas un pays riche. Un pays qui est en premier mondial en diamant brut. Ne manifa onyana, ngo aka fram mo lankolonka analysuma, il faut revenir sur la terre. La terre ne ment pas. Tchebe galontige, musobe galontige, le temps ne ment à jamais. Et quand on parle du temps, on parle de la terre. Et quand on parle du temps, on parle du ciel. Et quand on parle du temps, on parle de l'existence de l'être humain. Nite galontige, le temps ne ment à personne. Tanga boni montrouide. Tant est douloureux, tant est fien, tant est sanglou, tant est iri, tant est armadin. Le temps, c'est sacré. Il faut. On a besoin que galon te mena bolila, galon te mena bolila, et te mouillé ne koyo ye, galon te mena bolila. Donc, on est ni. Donc, ici là, on est ici là comme bête. Donc, on te sait ici là. En même temps, on m'a dit, ou claque à 70 new business riches sanctionnés par les États-Unis, semi-conducteurs, technologie. Djaja me kuma la hermina, ni nana la dje, américains ni riches la business doke, ce qui est basé sur les technologies semi-conducteurs. Il faut faire un meuble la télévision qu'on fait, faire un meuble radio avion qu'on a là, ou faire une mounoukeni bougie étant, faire qu'on fait verti étant, et les gens qui sont dans l'électronique, c'est ce que je dis. Donc au business imbe, le business imbe américain boulot entre l'Amérique et les États-Unis et la Russie, c'est plus de 70 semi-conducteurs business. Donc en même temps, américains ont fait au 70 business, qu'on fait beaucoup de manakona là. Donc vous avez vu, ils ont tout essayé. Faut y marcher. Mais cette fois-ci, quand ça vient de l'affaire de diamant, ils ont dit qu'ils n'ont pas décidé d'abord, mais ils ont mis ça sur la table. Quand ça vient de l'affaire de cœur, ils disent qu'ils n'ont pas décidé d'abord. Ils vont essayer de voir. Quand ça vient de nickel, ils ont dit qu'ils n'ont pas décidé d'abord. Ils vont essayer de voir. Pourquoi ils vont revoir? Parce qu'ils n'ont pas de ressources minérales.
ressources minérales ta aw bolo ka be mɔgɔ dɔ kɛlɛ mɔgɔ min bɛ ka aw balo e m'a dɔn nin ko kɛra maɲuma ko ye c'est devenu de la honte Mamadou Camara a ko kɛra maloya ye vraiment ça fait pitié quoi mais c'est pas pitiable ni yɛrɛ hɛrɛ aw tɛ se cɛ la aw ye guerre k'a fɛ aw tɛ sa la aw taara cɛ ka mɔgɔ bɛɛ faga Zelensky ka mɔgɔ bɛɛ sara a bɛɛ ni Ala na kira cɛ il y a plus de soldats ukrainiens ils sont tous morts. Il n'y a pas une seule personne en Ukraine qui dit non de l'air militaire. C'est fini ou Bessara. À Bessara. Il va nous dire Bessara. Avec black nous y avec un black oh yeah. Avec un black nous y daoma kojugu madaoma. Aim blanc madaoma. Et va nous dire à Benara Krache, les blancs viennent de réinventer et réinventer les êtres humains ukrainiens par la force. Ou pour que les Ukrainiens sous la ouli, Jaguya. Jaguya. Tu vois mon effort. Ko ou pour que fo, wa sonye statistique d'auma. Ne a fo onyena, ne ka kumate, il va de Google ka iba taper. Au début de la guerre, quelle est damine là? Tu vois de ko auma ou dala. Que les éléments ukrainiens sont équivalents de 400 à 500 000 militaires. Parce que c'est après la Russie, l'Ukraine est la large en Europe. Ils sont les 2e largest militaires du monde. Il faut bien, après la Russie. Et puis il ne faut pas qu'il y ait un c'est-à-dire l'Islande est là quoi. Alors que militaire frété, Europe qu'on a la moumé c'est Ukraine. Il serait bien Europe fangabatigi déone fagatantogo la au bout d'une année. Ou pour que Europe militaire minga boni Europe militaire bay. Il militaire mais c'est quelle année Europe militaire bay. Bien vrai que avion tout boulot mais ma c'est quelle là ni Ukraine ni Russie bora là. Russie bora koulou de fagatantogo la au benyana au bout d'une année. Et puis Russie là mou faga ou ka mo do ta tobliquer la ka tela bo gabu ko no ka ke mo faga lai o le fleur ka ni baraka tan. Ni murutigi de ka fagali ketan ali Russie la ka fagali kelo madame na folo. Il famille. Donc, les Ukrainiens ont tellement une large partie de ces forces est occupée à tenir la ligne du front qui mesure plus de 1000 km de long. Donc, Massami Alaye, ou you kanto 600, ko modo kumulu bolo, ko ukwe yuko guerre damnela, ko ukwe Ukrainien modo taka bonu lui. Yefam. Ko donc ko kumborani Ukrainien nga modo munye, yefam. Ko donc ko ulu kumeka former. On les formait. Oh, tu as beaucoup formé. Donc, c'est ça. Que formation bana. Que formation bana. Que donc, à ces temps, contre-offensive, ils avaient 50 000 soldats. Et qui s'entraînaient à l'OTAN. Que Ukraine soldats 50 000. Que mec taba et il dit qu'elle est là. OTAN. Que donc, depuis guerre d'amène là, ou coup de qu'elle est là quoi. Donc comme si ça jama bana ne a fɔ ɲɛna ko bɛ ka mɔgɔw recruter ka bɔ u bɛ ka mɔgɔw recruter ka bɔ arabu dugu ni fɛnw de la ka na n'u ye sisan parce que soldat tɛ tubabu bolo tuguni donc u ye mun de kɛ sisan o mɔgɔw de natɔ filɛ nin ye tan parce que u bɛ ka don ni mɔgɔ wɛrɛw de ka bɔ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ u se ka parce que n'a ko bɛ don n'u ye mɔgɔw bɛna bɔ a kalama donc il faut que u k'a fɔ de u ka bɔ ni nkalontigɛ dɔ ye u ka bɔ ni scénario dɔ ye i n'a fɔ k'u bɛ ka taa ni barikani an ka dugu la cogo min na i n'a fɔ k'u taara ni MINUSMA an ka jamana la cogo min na donc c'est la même chose. Voilà ce que les Blancs viennent de dire. Ils ont dit que les 50 000 soldats et Ukrainiens qui étaient partis pour s'entraîner, ils vont être de retour. Russia, Ukraine, they also have 40 000 volontaires. Et Allah nakira. C'est un étoile qui est là ça. Subhanallah. Avec moi la mère. C'est-à-dire que 50 000 soldats ukrainiens depuis guerre d'amne là, olu be entraînement na, olu taru yɛrɛ dege kɛlɛ la, olu taru yɛrɛ dege char combat boli la, ko donc sisan olu ka training banna, donc olu bɛna le, o tɛ 50 000 soldats delen sisan Ukraine ma, u ma d'aw ma dɛ, u tila k'u kanto fɛnɛ, ko y avait aussi, ko maintenant il va avoir 40 000 volontaires qui va venir aussi défendre l'Ukraine. Cela fait que ils vont avoir 90 000 nouveaux soldats. Ce ne sont pas des nouveaux soldats. Soldats kuraute, soldats de Tiabulu. Banadi. Le monsieur n'a rien à faire avec. Tu as vu que faut que la guerre systémique à Djamana kono. Faut que tu aies Duguchi. Donc comme on l'a bien beau, comme on l'a dit, c'est grave. On est pour me créer l'Afrique de manière modala.
ni problème kelen de bɛ Afrique jama ɲɛmɔgɔw dala ne balaman lamɛnbagaw u bɛ masakɛya kanu u bɛ fanga kanu u bɛ taa don u ka kafiridenya tɔnw na n'u donn'u ka kafiridenya tɔnw na u bɛ taa julankolo dɔw kɛ u b'u fotow ta u bɛ taa kokɛbaliw kɛ donc n'u ye kokɛbaliw ni fɛnw kɛ u bɛ don u ka fɛn min na u b'a fɔ min ma ko secret n'u donn'u ka secret la sisan tubabuw b'u ta sisan u bɛlɛkili ma n'u ta u bɛlɛkili ma n'u ko k'u bɛ kuma dɔ tubabuw b'a kɛ ko pap pap u bɛ to k'u fotow c'u ma quoi ka chantage k'u la donc u bɛ chantage de k'u la fo ka t'u sa don min na on les fait des chantages jusqu'à leur mort donc tubabuw bɛ baara kɛ ni mɔgɔninfin ye tan de o de la dɔn kɔmina bɛ yen bɔ kɔngɔlan tɛ yen donc Mali bɛ position min na sisan c'est des positions à célébrer ni ye anw bɔlen ni faden sagoya la mais on doit être décisif maa ni tubabuw tɛ mɔgɔ jɛ ɲɔgɔn ye maa ni tubabuw tɛ mɔgɔ jɛ ɲɔgɔn ye aw ɲɛ b'a la mun bɛ ka kɛ Zelensky la aw bɛɛ sigilen ɲɛna ni ye tubabuw sɔnni ye en temps réel ni y'a sɔn n'u sɔnni ye en temps réel u bɛ nin de kɛ adamadenw na u tɛ maa si fɛ n'u yɛrɛ dama tɛ Zelensky kɛra ko ɲina ye ko jɛgɛ tagayɔrɔ t'a la Zelensky ka kɔnɔ ye sigiyɔrɔ banna sigiyɔrɔ tɛ tagayɔrɔ t'a la tuguni deli nin kɛra maaw kuyatɛ ka dɔnkili ye deli ma ɲi hinɛ bɛ dali la ne maaw kuyatɛ ka dɔnkili de ko deli ma ɲi ko hali kɔnɔw bɛ deli dɔn i ye faamu ko k'ali jilajɛgɛw bɛ deli dɔn ko ni sa ma deli min ko ni taga ma deli min ban ni tunga ma deli min ban ko ni sa nana ko deli bɛ ban donc sa de nana sisan Zelensky ka deli banna Zelensky mɔgɔ tɛ Zelensky bolo tugun Zelensky bɛɛ de filɛ n'aw bolo ni ye tubabuw de ye sisan ka hadamadenw inventé devant le monde 50 000 soldats qui étaient partis en aventure ukrainien qu'ils étaient partis pour s'entraîner vont retourner. Quelle fila, il va avoir aussi 40 000 volontaires qui vont venir aider la guerre. Où les volontaires Johnny? D'où viennent ces volontaires? Qui les fait les scouts? Johnny ou doté? Johnny va dans mon sou mounou. Yefam, donnez toi boudou nyekoro. Yefam. Bon, anga jamano be chitan tole la. Nan bora ko analyse di ça, ou joku buga français toi kan ban nous font en yana. Ou la toi kan fola nous commander à le donner. Parce que c'est les hommes qui sont trop lents. Yefam, tout fouille donc, fouille tout avec tout le respect. Voilà la réalité devant vous. Yefam. Mais ça, on m'a à la kala, ma cité doni basa bora nekan, nenga prévu yala la, ayni mina ka faru, aka galombo. Bonsoir Lucille. Bonsoir Emmanuel, bonsoir à tous. Alors Kiev met le paquet pour muscler sa contre-offensive. Certains soldats reviennent même d'une formation avec l'OTAN. Oui, le journaliste du journal Le Monde, Emmanuel Greenspan, a pu s'entretenir avec l'un d'eux. Et ce soldat, c'est le commandant d'un escadron de reconnaissance qui revient de 4 mois d'entraînement au Royaume-Uni. Son unité fait partie d'une galaxie d'autres unités dépendant en toute discrétion du commandement opérationnel ukrainien. En d'autres mots, c'est une unité quasiment secrète créée en amont de la contre-offensive et qui a bénéficié de l'entraînement de l'OTAN. Et voilà ce qu'il raconte. Au Royaume-Uni, nous avons été entraînés à nous servir de systèmes complexes de guerre électronique et de renseignement aérien. Nous nous entraînions sur des appareils possédant des systèmes de brouillage très perfectionnés, leur permettant de voler sans être neutralisés par les systèmes anti-drones russes. De ce propos, on comprend deux choses. On comprend d'abord qu'ils ont été formés au matériel de pointe, aux armes les plus précises fournies à l'Ukraine, mais aussi qu'ils ont été formés à la stratégie militaire des armées modernes. L'objectif est de pouvoir confronter à l'armée et de pouvoir se confronter à l'armée russe, dont la stratégie a été étudiée, analysée, décortiquée par les spécialistes de l'OTAN. Et cette formation, ils sont nombreux à l'avoir suivi. 20 nouvelles brigades de 3 à 5 000 membres chacune, selon les sources ukrainiennes avec lesquelles le Monde a pu s'entretenir. Cela représente en tout 50 000 hommes qui vont être très bientôt à la pointe de la contre-offensive. 50 000 hommes répartis en sections blindées et motorisées, aéroportées, dont des parachutistes ou encore en infanterie de la marine. Et ça, c'est sans compter sur les volontaires qui ont été recrutés en février dernier. Oui, les 40 000 volontaires que Kiev forme depuis le mois de février. Eux sont répartis en 9 brigades et chacune d'entre elles a un nom qui vise à impressionner l'ennemi et même une devise. Quelques exemples. La brigade Ouragan qui se présente comme l'équipe de recyclage de l'armée russe. La brigade Chervona Kalina devise les...
Oh yeah! Oh yeah! Rien ne peut empêcher le plan de Dieu. Masami alaye ne to wuri aw nyokoro pour que ka prévu de awma aka donga foko c'est des hommes désespérés ou ben tourila ou ben désespération klimper la ango jamana konala ou te tra ou te gain ou ni ou gain fene ou be kele qui fait à l'ère des infos pertinents moi Dante je fais mon analyse amola erimina ne balana me braw ayra le meka fo ko Joe Biden ko jako zone do awo Amérique président est zoné kadakan Masami alaye avec tout et républicain ko fuka trana e boje nenkena kan parce que abadon Amérique te Mali Amérique fleni ni buga gouvernement mo nunu foni ye wortigi yani ka ke mo gouvernement Amérique gouvernement est structuré le do mo mun Amérique obadon a daboli mbakama pour ne pas devenir riche ni be Amérique gouvernement il sera wor atete me 120 000 125 000 kan mais bonisi be dima il be voyager il m'a fomia il be la condition chamana il m'a fomia ni samba no bonisi ba dima c'est qu'il y a beaucoup d'argent si tu sais vivre ta vie tu peux vivre comme un milliardaire quand tu fais 125 000 aux États-Unis tu peux bien vivre ori yanjay yani ako jamana te kele quoi c'est-à-dire malla fika soli ke ka wortigi baye pour que ce qui inyanga anga dugute te to là ici quand tu commences à faire les $100 000 par an tu vis comme un roi hein? Tu vis comme tu veux. Tu conduis la voiture de ton rêve, tu vis dans la maison que tu veux, tu commences à vivre bêtement et tu économises. Donc, Amérique d'abord, Orikama. Donc, on a taux de recherche, et quand tu fais 95 000 par an à 100 et quelques mille par an, tu deviendras ce qu'on appelle les taux de riches. Quand tu es dans les $75 000 par an, on t'appelle middle class. Donc, il y a un d'abord, voilà ça, il y a un solitaire, ce qui dit à tout ce là. Donc, mais ni voilà et ou gouvernement, tu deviens millionnaire. Parce que, assuré, mon chaman demain, qu'un businessman, il faut un homme d'affaires ou créer. Parce que quand tu es dans le gouvernement, et tu as le canot de choisir qui tu dois faire le contrat avec. Sans corruption, hein, mais tu as le droit de choisir qui tu veux donner ton contrat avec toutes les formalités que l'État a mis en place. Donc, ni bora, il y a barra c'est ça. On va se rendre au millionnaire, ou le fait de ton avec un tour là, c'est qui est tout à fait bien. Donc, l'Amérique gouvernement d'abord les donné, il y a un word qui. Donc, au Kona là, word c'est que dima gauche-droite. Il y a un word sur ta calculer nous pour qu'il y ait un influencer. Mais Massami Alaye, comme il présente Chokorobaye, a modé babolo, modé un mokorobaouye, a deux mokorobaouye, a deux somro bien, a deux muso somro la bien. Donc, au kilomètre business sur le dalle femme, beffet, il n'a pas qu'on ton. Les femmes. Donc, vous avez beau doula ka dondo président de famille. Vous avez beau doula ka. Donc, Américains ont dû me voir bella. Il m'a pour gagner voir tchekataka. Ou va be calculer. Il faut finir New York ou Nuna. Il y a ce que voir aloere ou voir faire dessus. Parce que tellement que vous comme vous c'est que coach manqué worry. Donc, président est maintenant 600. Il m'a fait mon frère main. Ni ka baraka mon frère drone il était alati frère ka so mi malo. Mo bara mon frère. Wallahi billahi ni guerre borala. Sari sura suka bara. Mais que tu as bi fantôme il faut que Amérique président ka munka on attend que tu as fantôme et ama munka ra Sarkozy là Sarkozy de tagara fin fra Mohamed Ali Karafi fra mais Sarkozy là bana yake ne taro arma de on tout mirin na to mna ne taro mo fiti là bango joro to mna ama Sarkozy là ban to ya mo me ki kara Sarkozy là abako no accident de doigt c'est pas de l'accident ne nyama ne ou e mo do fra wor se ka diesro e be balolé ala ko ka frete e fra tanga mi ka die ke jahanama donc ala be ka Sarkozy ka diye ke jahanama de abulu bon ni be ke mo ni fi mo tonyo la fe be diye kono ni be ka bela ate korbo mo ka bara mo ni fi tonyo ibe la bantani donc ala be doni sigi kun e be to diye kono sa e be sa préféré ni baloli mais ati fra donc Sarkozy bo o malo de konala donc Joe Biden fene ka tane be ka si a kelme ka taka baga anga jamana munuma anga fantan jamana munuma ka ta ande to non cho an kono ki dugo France ko fe ala be ka fene ka Mali e ga baningo e kolosita wallahi baningo ya ka kolosi joni jam bain ayata baningo be ka digi o ka digi nga teni Amerique président fene tare wulenta baningo ma fo ka be tasma bla tobla bela kunuma Mali toyi masami alaye Amerique congrès wulen fleni pour président fene kama ye fam ne break news bilibli badi olu dun fleni oti bon ki je parce que y a nous qui kama wa so ka prévu besoro surtout ba donc faut que président a des avocats il sait que le président est bêtement est entouré pour que boka fotele là il faut wa so ou clalu ka investigation bela a la meka galo moneda en anglais ba traduire oui
Alerte sur Fox News, de nouvelles preuves explosives montrent que la famille Biden recevait des pots de vin de la part de ressortissants étrangers corrompus lorsque Joe Biden était vice-président. Voici James Comer, président du comité de surveillance de la Chambre des représentants. La commission est préoccupée par le réseau complexe et suspect de plus de 20 sociétés. Nous avons identifié les sociétés utilisées par les Biden et leurs associés pour s'enrichir. La plupart de ces sociétés étaient des sociétés à responsabilité limitée créées pendant la vice-présidence de Joe Biden. Les relevés bancaires montrent que la famille Biden, ses associés et ses sociétés ont reçu plus de 10 millions de dollars de la part de ressortissants étrangers. 10 millions de dollars à la famille Biden. Et personne ne peut nous dire quelles sont les entreprises de la famille Biden. Aucune. Et 20 sociétés écrans différentes. Cela semble authentique. Et il ne s'agissait pas seulement d'argent provenant de Chine ou d'Ukraine. L'argent arrivait de partout. Pendant que le vice-président Biden faisait la leçon à la Roumanie sur les politiques de lutte contre la corruption, en réalité, il s'agissait d'un panneau publicitaire ambulant permettant à son fils et à sa famille de collecter de l'argent. Les Biden ont reçu plus d'1 million de dollars pour cet accord. Et les 16 et 17 versements sur le compte de leurs associés qui ont acheminé l'argent des Biden ont eu lieu alors que Joe Biden était vice-président. En fait, l'argent des ressortissants roumains a cessé de couler peu après que Joe Biden a quitté la vice-présidence. Un peu comme la fondation Clinton, l'argent s'arrête de couler et il n'y a pas de responsable. Ainsi, des étrangers corrompus ont versé des millions à la famille Biden pendant que Joe Biden leur donnait des leçons sur la corruption étrangère. Donc, ko ala b'a sago de kɛ diɲɛ kɔnɔ quoi ni ala b'a sago de kɛ masa ala fɛn fɛn y'a diya a b'a kɛ se tɛ hadamaden se bɛ ala de ye mɔgɔ mɔgɔ ko k'i tɛ fara hadamaden tɔɲɔ ma ala bɛ nin k'a bɛɛ la a bɛɛ ni ala na kira cɛ n'i ye ji da fantanw ɲɛ la n'i ye ji da hadamaden ɲɛ la n'i baara mɔgɔ ma ko se b'i ye i b'i jija i bɛ papiye dɔ ta sɛbɛnni tɛ mun na i b'a sɛbɛn kan don min na ala b'i fɛnɛ halaki i b'i jija ka sɛbɛn kan dɛ parce que i fɛnɛ bɛ halaki walahi masa min ye diɲɛ da a b'i halaki. Ni papa Joe, c'est-à-dire ni papa Joe datuna ni tulo a kono parce que ni américains ye ni kɛlɛ in daminɛ tan an ɲɛ b'a la u bɛ ka mun kɛ Donald Trump la u b'i draguer i yɛrɛ bɛ ɲina président yɛrɛ ɲinini kɔ yɛrɛ u bɛ tila i bɛ tila nin na yɔrɔ min na n ka cɛ e yɛrɛ b'a fɔ ko n tigi ala ne ye mun de k'e la i y'a faamu donc nin ye kɛlɛ de daminɛlen ye donc ko parce que u bɛ ka taga a nɔfɛ depuis quand il était vice-président i faamu des millions et des millions de dollars et puis galon tɛ han parce que mun de la banquiers yɛrɛ b'a ko la banquiers minnu bɛ républicains ko fɛnɛ ka ko la des noirs très puissants aux États-Unis parce que i b'a dɔn yanni i bɛ farafin bonya n'i nana yanni i bɛ farafin bonya anw mana anw ye anw bɛ ka ne bɛ kuma nin cogo ninnu na a bɛ dɔw kɔnɔ ko vidéomanie ne t'a dɔn dɔw bɛ ne bɛ dɔ ka commentaire la ko les vidéomanes mon frère moi je suis un chroniqueur mon frère. Et si un chroniqueur est vidéoman au Mali, il faut m'appeler vidéoman. Moi, je suis un homme très élevé, mon frère. Donc, nous, parce que nous sommes don, on l'a dit, on a jamana teka seka jo. Mogoba obe mogoba don, ete mogoba don, normalement dit nous. Mais anyway, je continue. Ne bala la mebagaw. C'est-à-dire, avocat de beni ko fait en farafin kungulumau. Ni nana Ameriki, i bɛna farafin ka baara ye, i bɛna dɔn ko farafin bɛ se ka presse, i bɛ farafin bonya yan, i b'a dɔn k'a fɔ ko ja ko farafinya tɛ den langolonya ye. O de la n'a tora k'aw kanto ma ko Faransi de bɛ tan dɛ, Faransi de kɛlen bɛ k'an sen minɛ dɛ, n'an mana bɔ Faransi bolo dɛ, ne b'a fɔ ko ok tiɲɛ don mais an bɛ bɔ o bolo don jumɛn? Il est temps que parce que tubabu tɛ foyi y'an bolo yan, parce que farafin nana chaîne de l'Amérique yan, ka tila ka kɛ farafin ye diɲɛ kɔnɔ, farafin min ka nafolo ka ca ni diɲɛ farafin bɛɛ ta ye. C'est-à-dire e k'o ta ban, let that sink in for a minute, d'après les Anglais. Prends ça et marinez ça pour une seule seconde. C'est-à-dire que na chaîne na jamana kono. Jamana min tika jamana ye. Kana et puis farafin rete jamaba ye yan. Les noirs représentent que quoi? Et 4% ou combien? 4% de la population, les Américains noirs, hein, ils représentent que 4 ou 7% de la population des États-Unis. Donc si on bien mon tchanoué. Mais il représente, quand tu regardes tous les noirs du monde, ni Frafina, Beladia, Frafina, continent, Américains noirs ou Doron Fralé, nous avons Américains, nous avons Kachani, Dia Frafin Beta. Et moi, obe arme de Aklima la Malouya. Ne m'a fait un numéro de Galontique. On est comme un frère au boulot de cinéma. Ne m'a fait un numéro fait. On est trop bon là. Il faut vous battre avec le numéro. Ne m'a la code.
Donc ni farafin tora k'i tourner ma ka jamana kuduru to e bolo k'e tɛ se ka courant de ka jamana kɔnɔ k'i bɛ bɔ ka na statistique di ne ma. Il faut vraiment amener les statistiques d'où tu veux, monsieur Traoré. Vraiment, moi j'ai fini avec toi quand ça vient des statistiques. Ce que moi je vais entendre maintenant, étant un CEO, moi PDG, étant un PDG, moi je vais seulement discuter la solution. Moi je ne veux pas discuter comment c'était, comment c'est venu. Moi j'ai fini avec les diagnostics. Moi je veux que tu m'amènes comment on va solver ce putain de bilan sur la table. C'est tout ce que moi je veux entendre si je suis à la place de Assimi Goïta. Nene te siga boro fou ke note. Wa ali mo mene ko fe neno bo boro clinique. Ante di jeliya kadne dron me maw ko te wuli abe so wuli na. Ye famia. Meta tata bambo ala ka hinala luka duko na o be se jeliya la. Ulu bina dron be uba fasada. Ne te ngara fo nyina ya. Mali fale be ngara de la ante ngara nyini. Ne mo be solution nani er la. Il faut que le président a commencé à faire un tour là. Parce que nous avons une solution. On ne va pas se taire sur ça. On va avoir notre putain de courant. Courant de bourreau, de bouin, à manga courant sur. Ma cité en poussé courant quoi n'a. En moté statistique là. Parce que le Mali doit avoir 500 mégawatts. Après les 500 mégawatts, quand on regarde, dans 2020, on avait que 300 mégawatts. Après les 300 mégawatts, même avec ça, avec les dos de carburant, on a doté. L'État a contribué. Quand tu dotes, on a doté. On dotera, on verra. Bon, quand on regarde tout ça, mais le truc a augmenté. Quand on regarde l'augmentation, on dotait avec des pays. C'est-à-dire, il va commencer à dire quoi. Il va te donner Eric. On ne veut pas Eric. C'est où? Au Bétien. Comment et combien on a besoin pour que le courant qu'on a là. C'est tout ce que les Maliens veulent entendre. Tous ces autres-là, il faut mettre à côté. Parce que moi, j'ai vu des Noirs qui sont venus, on a trouvé des places occupées américaines, ou des Américains pour eux. Donc nous ne sommes pas des hommes handicapés, nous sommes des hommes compétents, nous ne sommes pas des hommes incompétents. Cours à un si grand nombre d'entreprises n'a aucune raison d'être. Quelqu'un qui a travaillé dans le secteur bancaire, je travaillais dans ce secteur bien avant de venir ici, lorsqu'il y a autant de sociétés éparpillées, et que l'on voit des virements électroniques, des chèques de banque ici et là, destinés à des membres de la famille au hasard, sans but apparent, à la vitesse à laquelle tout cela a été mené, la seule conclusion logique d'un professionnel de la finance est que vous dissimulez de l'argent. Donc la famille de monsieur payez ce que vous avez à payer a caché de l'argent au fisc pendant une décennie. Mais les Biden sont une grande famille, ils ont beaucoup de factures à payer, personne ne veut travailler. Il n'y a donc pas que les deux frères de Joe Biden ou son ignoble fils Hunter. Des ressortissants étrangers versent de l'argent à la famille élargie de Joe Biden. La femme du frère de Joe Biden, la petite amie de Hunter Biden ou la veuve de Beau Biden, l'ex-femme de Hunter Biden, la femme actuelle de Hunter Biden. Et les 3 enfants du fils du président et du frère du président. Il s'agit donc des petits-enfants d'un petit-fils. C'est curieux. Oui, c'est étrange. Pourquoi un manière roumain de l'immobilier paye-t-il une petite fille de Joe Biden? Elle lui a fait un dessin. Pourquoi les escrocs chinois payent... Donc, les Joe Biden, Masame Alaye, ne baningo ka wuridi, baningo e klosemita. Ni ora na me baningo fo, baningo ko wadne koturu, kojugu, c'est un patriote. Moi j'aime trop les patriotes. C'est-à-dire Malien, awere ni mere. Donc Joe Biden, il est dans le yuruku. Il est dans le yuruku. Donc avec clan na yoro avec la maliko. Avec clan na yoro da tukura me twa kono. À l'aide des infos pertinentes Dante fait son analyse. Donc Malien aben to indoni me do Mali fene kono quoi. Ayen jonga do Mali kono. Abado break news me dien kono ko audio be tokoroba kan. Voilà, ko audio sur la tokoroba kan. No e Mamadou Diko. Ni fam. Parce que abado ameni kuma la erimina masami alaye anga Mali islamé ko koute Mali to aka jo ala kama. A betere mais 90% do. Awo, nous ma joko laïcité, nous bora laïcité kele la. Et on veut qu'elle ait une tournée. Nous voilà au qu'elle est là. On veut qu'elle ait une tournée. Donc, on a mon calama c'est ça. Aïe, Mamadou Diko ka audio soro. Mais na akala mais. Donc, amboro audio ko fait là. Agnebe et islamé dem sonu na tournée. Ko aidara fait na bois à place là. Vraiment, ne ma foi famille ni koina.
il n'a pas ko chrétien te Mali kono il n'a pas ko bolisson te Mali kono il n'a pas ko dambe wɛrɛ te Mali kono il faut jamana yɛrɛ de bɛɛ bɛ ta wa b'a bɛɛ kɛ ala silamɛ ko in tɔgɔ la alors que ni diɲɛ silamɛ wɛrɛ bɛɛ ta k'a lajɛ silamɛ min yɛrɛ bɛ diɲɛ dugu tɔw la o t'an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la olu tɛ nin kɛlɛ la il faut vraiment a maloya ka bon quoi mais a ye nin lajɛ fɔlɔ a ye nin lajɛ Mamadou Diko ale ka audio bɛ n bolo en même temps muso in fana ka audio bɛ n bolo a tɔgɔ madame Vichère madame Vichère ka kɛlɛ tun tɛ Vichère ye Mamadou Diko fana ka kɛlɛ tɛ alasilamɛya tɔgɔ ye Mamadou Diko ka kɛlɛ ye a bɛ fɛ ka kɛ il veut faire partie de l'organisation ne ka kuma tɛ dɛ a ye audio minɛ a k'a lamɛn mɔgɔ si ka n'i bolo se ne ma ne bɛ n ka analyse de kɛ a y'a lamɛn vidéo ka jan dɔɔni mais il faut écouter et il faut partager vidéo ka jan dɔɔni vraiment c'est très sophistiqué a y'a lamɛn. Parce que j'étais beaucoup battu dans ce combat-là. Ne m'a fait un moment, je suis de 55 ans. Donc, tu prends ton bâton de pèlerin, et bien, fort des changements, fragment dans quoi. Il veut bien fragment dans quoi. Ma foi, RPM, mais les forces de changement, à mon il y a la bille, à Beka fragment, à Beka Makele, faut que tu m'en aies pas. C'est quoi. Quand c'est ma signe, à Beka fragment dans quoi. Tani Marikoy, trop de Mali bon non. Au moins, tu as oublié na sega fouike. Mon frère, mais parce que aujourd'hui le pays a mené. Vraiment, prendre l'initiative pour faire. Ne m'a fait la moindre neveu ou non. C'est ça. Ce sont mes neveux, ne vous pouvez les créer quand il y a moi je les appelle. C'est mon neveu. Ensuite, Margot Tenferré, à lui, Dumia, Onimi et Nord Kenyan fait un beau, ou les Kangachi. Allez, téléphone de l'homme. Allez, vous m'enculez tout là. Pour l'ambition de mettre là, mon prépa, c'est la fin de l'année. Non, vraiment, on a tout fait pour pouvoir les aider, mais ils ne veulent pas. Pourquoi téléphone numéro de boulot? Sur nous, moi je peux te les envoyer. Sur nous, mais nous on parlait, moi j'étais avec eux. Sur nous, mon cousin là, qui est l'imam, c'est mon cousin Germain. Et puis nous, Aïdara fait avec moi. Nous m'a fait un homme qui est Aïdara Gatona. Ma petite de l'air, la fille Konate Okumbe, Aïdara Gatona. Même Nene Aïdara Kumara, parce que les bonnes photos on est bana de Morouboué, à BC. Nya Boya da Aïdara Ereka. Aïdara Ereka, au Kouchamana, au enterrement que Amdalay, il y a 2 semaines de cela. Il faut le dire à Aïdara, mais aller sur l'initiative militaire. De toute façon, il faut faire ton travail avec les forces du changement là. Donc, tu sais que nous le donnons quoi qu'elle est parachevée. Donc, il ne peut pas aller sans on s'en fout de quand mon réseau social coupe moi, il faut pas, c'est l'intérêt du pays qui est important. Moi, je suis vraiment meurtri de voir ces jeunes gens en qui nous avons placé toute notre confiance. Voilà. D'abord, ils sont vraiment au cache politiquement. Donc, à la fin, mais par la suite, c'est moi-même qu'on a combattu. De manière vraiment sauvage, c'est-à-dire qu'il faut y dénoncer. Il faut y dénoncer le tout là. Allez, salam alaikum, bonjour, quand même, il y a le respect. Même pire que je suis un imam, un chef religieux, salam alaikum, bonjour.
ni karama de an go hali fête religieuse là assalamu alaikum ou bien ça c'est le cycle qui va envoyer dans le karama pour ala ka samara di ama on de le nuke mais de la demoga aba ne rebe che chama funa ko même jawre ngo jaw ko da pour la fait ko chama ay tanto ay ma ko na jaw super comme dessus dans cette information jaw parce que je pense même nous aussi on va se aller la 80 on va se mourir de vraiment le fallait mal la possibilité parce que bon c'était aller aller voilà à mon avis donc il n'y a pas de problème on a dit là et puis tu as compris que bon vraiment la fête est là-bas quoi et puis même à Nine Nevers ou quoi tout là le lieutenant Djamro Kamara c'est lui qui est le directeur du CNJ là tu vois à nos caractères il y a pas l'air c'est ça parce que j'étais tellement déçu parce que je ne comprenais pas vraiment pourquoi, qu'est-ce qui s'est passé, il y a quoi, mon père me fouillant, parce que je ne comprends pas ce comportement de la camarade de là. On va faire mon groupe à Fragnon, on va faire mon groupe à Féclé. Comment vous pouvez vous comporter de la sorte? Il n'y a pas de sage parmi vous. Les gens qui n'ont aucune expérience pouvaient faire au cas. Non, on a bêtisé on a tout le monde a expérience tout là, donné tout là, famille tout là. Bon, on vous met en branle contre tout le monde et puis vous vous laissez aller dans ça. Qu'est-ce que nous on va chercher aujourd'hui? On même on va réunir. Malionga bon, il fait un quoi. Malionga. Mais quand les gens ne feront pas l'effort pour vous comprendre, ils ont des idées arrêtées sur vous. Bon, quand le forum viendra, vous connaissez où de nous. On s'est diabolisé, ils ont développé, ils même font trouver. Quand j'ai trouvé que bon, c'est pas la peine vraiment, donc on va gagner la dette vraiment. Ah, sinon, bon, comment il s'appelle là, Konimba Sidibé, avec Modibo Sidibé, parce que moi, le donc quoi, même le petit là m'a parlé là, Amadou Goïta là. Moi j'ai dit, ben, on vous ferme pas la porte, mais seulement encore Fragnon, Kangele Fon, quoi, Malika Tambolo là, c'est tout. La religion aujourd'hui, personne n'est, en tout cas de mon constat, tout le monde veut que les gens se mettent ensemble, mais voilà, quand nous d'Atoura, bon, moi je m'en fais. Il faut que vous ayez demandé un peu de mais nous, moi, demandé un peu de moi, parce que elle est comme moi, elle est comme moi, il est comme moi, demandé un peu de moi, la mewa. Oh, moi, les mains belées de toi, Tara. C'est pas de choses, particulièrement dans des crises qui n'en finissent pas. Ah, voilà, parce que nous, tout le monde, ça va pas. Il faut on est reconnu du moment, maintenant, vraiment, avec quoi étudier, le bon Dieu va juger, il va trancher, lui-même, ça a été tout de tout. Parce que ça, là, ça n'a pas de sens. Moi, c'est que les demandeurs que les locaux montent, moi, on fait, moi, on consacré, on est toujours en chien. Voilà, c'est le cas. En même temps, personne ne sait aujourd'hui où on va. J'ai dit, mais j'aimerais bien vous accompagner, mais dites-moi, on va où? À un moment donné, qu'est-ce qu'il y a là-dedans? C'est moi, il m'a carrément fouillé. Il est où les gâteaux, quoi? Pourquoi t'as
min kaɲi an bɛ jɛ ka taa n'a ma ɲi an b'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna aw b'a fɛ ka taa n'a yɔrɔ min na a tɛ kɛ tan an k'a kɛ tan n'o tɛ fo min na don n'o tɛ fo min na o ko ka gɛlɛn dɛ. Moi, je suis complètement perdu dans cette affaire-là. Donc, j'ai préféré vraiment qu'un dame dans ce qui s'en allait. Parce que, il peut pas me dire non. Mon gagne, il faut à cara gagner non. Il doit aller pour que le mot, mon préparant tout celui dans les radios, dans les trucs, dans les jours, les gens qu'on paye pour ça. Qu'on paye les gens pour ça. Finalement, tout le monde, personne ne sait où aller. Mais ce n'est pas une façon de faire. C'est de l'amateurisme pur et simple. Vraiment, c'est pas des gens sérieux ne travaillent pas comme ça. Et demandant du sera là, avec un tout boulot, chercher les têtes pensantes dans le pays. Où ferait-on ça? Ben ça manque pas. Nous, on leur donne. Boniface Radon, lui, il est criminologue au Canada. Il enseigne à l'ENA du Canada. Nous avons notre pour la gestion du pays sur le plan technocratique. On veut faire Djama Tchouma. Mais où on va faire aussi, même Shogel, c'est un petit frère à nous. On veut directive Djama dit Shogel. Donc, Malien, Nine audio et break news et Nine quoi, il faut bien. Donc, vraiment. Donc, Nine audio et Nine break news et Kuma Tchaman Fora, il y a beaucoup de révélations qu'on a entendues à Bayame non fait. Masha'Allah. Youdamara Kuma Tchamana, il faut. Et donc, vraiment, c'est un peu inquiétant. Ni si Ganame, qui a essayé à analyser intellectuellement. Et c'est vraiment perturbant. Ni nana jamana la dje ni bekona la dja maliko erete. Ce n'est pas basé sur le Mali. Il n'y a pas un moment qu'on a parlé du Mali. Donc on doit tarab marfatira auna parce qu'on dit qu'on veut le changement. Donc quiconque veut changer, comment tu vas amener les mêmes équipes? Ça n'a pas de sens. Donc Abena Ekafo, comment les 5 colonels sont innocents? Ils sont tellement innocents parce que au cours de jamana dengo kube changement de fait. Donc lorsqu'il faut que jamana dengo changement fait, kube na jamana dura to koromna ka tatento là. Mais pour les politiciens maliens et nos dirigeants guides religieux certains, ils veulent toujours la continuité. Donc ni nani ko naje kele bébé au de là. Faut qu'on a ces yoromina ubu jok afo kubu jado jauka musoko là et tchemeka kuma. En même temps, mais le monsieur qui était au téléphone là, un ancien politicien malien ou quoi là, qui a rapatrié son quelque part en France, il dit même que ils ne sont pas, et c'est Macron seulement qu'ils détestent, mais ils sont amis toujours avec les Français. Donc, il y a là, on diabète, on m'a dit au bout du ko on est ben le cerveau nous ko on met une tour là alors quand tout une tour là en ko de cani francité djeka baraka tuni wa ambo posture clinique. Donc il faut que mo ka donc faut que dem sonu me krem na mali kono tout qu'on fait les ben le cerveau et les autres là la guerre qu'ils sont en train de mener là tout qu'on fait ils sont pas dans le vide ou c'est comment pourquoi ils se battent. Parce que Bekuru yana ulu le nakata kasula marfa kese chirulu la abafulu ulu be ali isanson te kubulu ulu be jamana ndo ona ne be ala deli dola sedu kuati le yera ulu la dola kabla mali justice la quoi ben ala na kratia parce que du sukulu suku me kuati kono c'est un gars de la fiabugu be la fiabugu ben ni kuati sono beko ka clé no la ko régler ben ala tien. Donc jamana chilene do il veut pas vraiment que ce pays doit et sera construit. Fin crème de boulot. Objectif crème de boulot. On doit retourner au régime qui était comme avant. Ce qui est n'est que de grains, groupe de dos. Quand ils n'ont pas d'expérience, c'est qui est de l'insulte. Qui est né avec l'expérience? Malien, Dieu n'est expérience ou là. Aka alakama. Aka dofona dia kono ka wula domina ka koko. Expérience bébé là. Amorobéen, nul n'est né avec l'expérience. Pour qu'il aille suit, que lui doit savoir où il veut aller. Aïdara,
ko Aïdara ko bla contacté là ko demsonu ya le couper les femmes comme aussi te kuma le fait donc c'est kanto ko ga fara force de changement kan ko pour que ou be se ka kentro là donc ibina e ka fo ko kuma jugu bata konna la n'a bora ou ya se ko jago musoko ni fe nu ka baga jago ma mais ou be ka mu fodron ibina e ka fo ko Mali kura joli côté ni nous kono quoi. Ils n'ont pas l'ambition de construire le Mali, donc les Maliens sont en train de rêver là-dessus. Donc vraiment, ni beba ira kafo, comme mo beka Mali ko intani galoi, ko beta bebo. Doni. Doni bele malo, kele. Abe. Yefomuya. Donc Mali kono ni nana la yesisa ni mo mi tora ki wule téléphone na dron, ko beto ka essayer ka kuma dondu de la kanu silame. Ola mo bana ne wule ou beto kuma mugubala nete kuma mugubala mo si fe wa c'est qui faut ko eta ka so katara i fait surtout amunu nga bara ekle ne dunya fo bana nete donc ni musique mandinye ntem fari chena tengenye ni mo ne voko e recorder mais mbi sui fo yomal kiyama mbe avocat utaka tu no fait mais america avocat embauché il no fait fo yomal kiyama. Parce que c'est pas très sérieux, c'est pas bon. Bien vrai que ni kakain parce que nous n'avons pas famille, mais vraiment Mali on be korola comme voko recorder, c'est illégal. C'est illégal parce que voko flâner, c'est pas personnellement aussi et la personne. Parce que le moment donc que tu parles, il peut y avoir des émotions au moment. Mais quand vous faites cadron, quand vous avez armadon son fenêtre, parce que ni nani voko il n'a rien dit de mal. Tout ce qu'il disait, il veut vraiment faire partie de l'administration. Il veut vraiment faire partir. Avec fait qu'il là, il souffre. Il veut vraiment qu'on lui considère. Mais du coup, on lui respecte comme un dignitaire, mais il ne peut pas faire partie de notre organisation. Parce que nous, là, nous sommes le changement. En ce que changement les deux n'est pas que nous ne sommes pas cohérents et nous on doit être cohérents et monsieur Diko sinon vraiment il coordonne il trop nyana président droya il m'a comment du faut tiens yere ku ngamba na tiens état yere tiens bandit le monsieur qui était au téléphone là c'est lui le bandit. C'est lui qui veut que le Mali retourne toujours au Mali qui était là parce que ça est trop fort allez nous louper etc. Donc Diko a déjà servi le Mali. Il faut que Diko se ressaisit. C'est tout. Ce n'est rien de personnel. Pour que il faut que Diko Mali servi Mali est fait de Diko ma. Depuis 1992, Diko est à la tête de son D'avoir du respect pour sa pensée, à condition que réciproquement il ait du respect pour notre pensée. C'est à seule condition que nous pouvons vivre ensemble, harmonieusement. Et c'est cela qui est demandé par Dieu. Encore une fois, je vous adresse au nom de l'islam nos salutations fraternelles en souhaitant que cette conférence soit une réussite totale et qu'elle nous mette sur la voie du bonheur de notre pays. Avec votre permission, Monsieur le Président, je vais demander à l'imam Diko de réciter quelques petites prières. Merci. Avec votre permission, Monsieur le Président, je ne serai pas long. Je voudrais tout simplement que tout un chacun, au nom de tous les imams du Mali et tous les religieux, nous allons réciter une petite prière qui ne serait pas longue pour la réussite et le bonheur de notre cher peuple, le Mali. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو كل شيء. Donc, Diko avec tout le respect, Diko et Diko a vraiment servi le Mali.
Il faut. Dante, Wahhabia ou quoi. Moi, je ne suis pas un Wahhabia. Moi, je suis un musulman. I am a Muslim. Je suis un musulman. N'était Wahhabia Korodon, n'était Fouy Korodon. Moi, je suis un musulman. Moi, je suis un musulman qui suit prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Moi, je suis un musulman. Je suis soumis au Dieu de Dieu. C'est ça. C'est ça, Dante. Donc, n'était pas Mali, n'était pas n'était pas donc, je crois que je t'ai répondu, mon frère. Moi, je suis un musulman. Donc, à l'aide des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Donc, Diko a déjà servi le Mali. Depuis Bomochita, là, depuis Abeshifia, le Mali l'a donné tout. Vraiment, nous sommes, notre régime, c'est le régime du changement. Il n'y a rien de personnel. Donc, on a beau dire que c'est ça, on a beaucoup de là, Kadaka, et le mec a fait que Mali là, ko ani bochi, car recordé nous. Donc, about dire, on a un téléphone là, on a les 5 colonels canet, ni moi, je trouve que vous avez 5 colonels qui boroké, parce que d'abord, d'abord, comme quand vous avez question posée, il a donné, nous trouvons 5 colonels qui boroké, il faudra qu'il recorde. Alors, ni moi, je trouve qu'il faut, hey, il va assumer maintenant, à tirer qui recorde. Canali Raninga. On est en train de te. Parce que on est audio clan. Ou bien essayer d'archiver de créer là, quoi. Surtout, ni trop, il est là, en tout cas, alhamdulillah. Ou bien archiver de créer là, follow. Au domaine ni quelqu'un faire d'adron, ou bien audio de la bouille kamate. Donc, il faut seulement savoir que tu es écouté. Tout le monde est écouté au Mali. Mais il faut vraiment savoir ce que tu dis, comment tu dis. C'est très important. Parce que vraiment, c'est au niveau du monde. Mais en mes changements là, en bola Hermina, et en yaba la maram poivron fait ne bora ka kele baké jamana kono. A wula ka kele ke. Aya ira ka fo bela ko vraiment kele ka kele. Ah, ko vraiment ko poivron dakacha. Ko fuka dobo poivron son là. Ja poivron côté. Jaja politicien kulukutudu. Ja maram poivron tate poivron côté bi, poivron côté chini. Maram poivron ye politicien fie di. Maram poivron ko kuluka klebnali. Yevomu. Jale be kle ko kele de la. Jale ye ibe kaka mokodi. Ngati. Jaja maram poivron. Iboro akoradne ala amnele aklibala. Ne be kele ku be no fait. Parce que n'était malikodi. Foni sondo. Ne a donné qui tanga président fédéral je deviendrai ton ennemi. Sinon, Beko ne. Amena la domina ne délégué qu'on rabla. Il faut. Allez, arrête flan ne délégué qu'on rabla à un moment. Mais ne a donné qui tate maliko hydro ne bekele. Jaja maram poivron tate maliko. Ja maram poivron ye ibeka kamodi. A kurukutu. Ja président commandi maram poivron. Ja maram poivron be ala délé là. Avec kolosi de ta ala kanato anga fanga katanye. Ja beka fanga bandu ni makono. Ne a fo onyana ni fanga nye jaladi atita roshi. Funu yɛrɛ y'a tiɲɛ u yɛrɛ ma funu y'a tiɲɛ u yɛrɛ ma wa n'olu y'a tiɲɛ u yɛrɛ ma ala k'an kisi maa o bɛ na o ka jugu ni Asimi Goïta ye siɲɛ 199 a bɛ ala na kira cɛ maa bɛ na o bɛ mun kɛ i b'a fɔ ko Asimi ma baara yɛrɛ kɛ a bɛ ala cɛ donc Mali tɛ segin a tugu kɔrɔ la tuguni fo ka diɲɛ wuli donc a ye madame Poivron fana lamɛn a ko filɛ ta la. Buba o de don dɛ mais Buba a bɛ ɲɛ o a bɛ kɛ ala ta de ye an k'a di ala ma dɔrɔn ala b'an wasa sa Buba wallahi Mali in bɛ k'an ta ye e bɛ kɛ kadiriba de ye Mali kɔnɔ i sigi. Rasa fene beke kadiri bade ne yɛrɛ woro kya dumi a beke kadiri bade ala tɛ jito nɔnɔ na wallahi sigi dɔrɔn saba ale donc ne maram poivron ni ko ala tɛ jito nɔnɔ la ye famu ko ale bɛ kɛ kadiri ba ye aras bɛ kɛ kadiri ba ye u ka cɛnin dɔ in muso welela in k'ale fana bɛ kɛ kadiri ba ye donc a ye maram poivron lamɛn halisa. Salamu alaikum warahmatullahi lafiya a ye kuma dɛ parce que an b'a kɛ cogo di se b'an ye ya i n'an y'an manw an mako tɛ ɲɛnabɔ an sigilen don an bɛ ka lajɛli kɛ u ko ka na nin caution k'u bɛ ne bila u y'a accepté k'u bɛ ne bila k'u ye liberté provisoire accepté caution nana aw ma se ka bilali kɛ a ye kuma dɛ a ye kuma bɛɛ ka kuma e ka kuma arasa fitinin ka kuma arasa kebe ka kuma bɛɛ de ka kuma a ye kuma dɛ a ye kuma de a ye kuma bi se. Salamu alaikum warahmatullahi lafiya isi segu ala ka bi nɔgɔya ala ka tunga jaila ala ka barika du ila ka nimaniya di ala k'i ni muso kɔrɔ i kan ka foli fɔ sama sibiye i kan ka foli fɔ seku darame Abidjan n ka foli belebeleba b'a ye
rasa fitini nga foli baye dugure nga foli baye Sekumar Nampo nga foli baye e Lafiya Sisoko yɛrɛ nga foli belebele ba baye nga foli be Darame fo Ameriki mais Ameriki bɛɛ fɔ a kelen tɔgɔ la Ala ka barika don aw la Ala ka tunga diya aw la an ye diɲɛ mun kɛ diɲɛ kɔnɔ ye Ala k'an ka diɲɛ laban fo jannatul firdausi kɔnɔ bi fanga ba t'an na mais fanga tigi Ala ye bi se ba t'an ye mais se tigi Ala de ya Rabbi an be fanga mun nɔfɛ diɲɛ kɔnɔ Ala k'a d'a ma an be se mun nɔfɛ Ala ka fanga d'a ma ka ni jugu ninnu malo Ala k'u lebu Ala k'a kan ta ye Ala kan'a kɛ Ibilisa ta ye an be ɲɔgɔn bolo a be ɲa o Ala ka rasa ɲuman bɔ ya Rabbi Ala k'a ɲuman bɔ Aidara kumana dɛ Aidara kumana lagare I b'a fɔ ko kabako lagare Ala be bɔnɛ de jigin ninnu kan wallahi Ala be ninnu an wasa I k'i sigi dɔrɔn Firawuna ka fanga kun ka gɛlɛn ne ninnu ta Firawuna labanna cogo di mais ninnu be malo de k'u lebu ka balawu jigin u ka fanga kan inshallah. Ok nin ye Madame Poivron de ye bɛɛ ɲɛna masa min ye Ala ye nin ye kɛlɛ kɛ yan ko fantanw ni hinɛ b'ale la masa min ye Ala ye Madame Poivron bɔra ka secret dévoiler bɛɛ ɲɛna a bɔra a ka cercle k'a fɔ bɛɛ ɲɛna a y'i kanto ko Aidara kumana ka Aidara don u ka cercle la i faamu ka tila ka i kanto c'est-à-dire ko olu bɛna kɛ kadiri baw de jamana kɔnɔna la k'a fɔ ko an ka fanga ye Firawuna ka fanga de ye i faamu ko Firawuna ka fanga banna i faamu ko ni Firawuna fanga min b'an wulu da la c'est-à-dire ko u ka kuma ko n'u ma kuma ko tɛ kɛ i n'a fɔ ko viromaniw ka kuma de b'a to an ka jamanadenw jamanamɔgɔw non n'i bɛ kuma sɛbɛn fɔ mɔgɔw b'i lamɛn mais n'i bɛ mananakan fɔ mɔgɔ si mago t'i la mais voilà don min na Touré bɛ bɔ ka kuma au défense de Touré wallahi ni kun y'a fɔ ne ɲɛna ko nin bɛ kɛ nin cogo la ne kun tɛ d'a la Touré b'a fɔ don min na Mali kɔnɔ ko aw b'a dɔn a b'a fɔ don min na Petini ma Petini de ouverture média Petini Tchorno ko e b'a dɔn Tchorno ne b'a dɔn a minɛla ko min na a ye mun fɔ a ma minɛ o la a bɛ ka kɛlɛ kɛ mun na an ye kangari da ye siɲɛ fila k'a saisi a ma sɔn ko donc k'a ka kɛlɛ kun tɛ vie chère ko sinon ko n'a y'a ja ka si ka bɔ k'a fɔ ko vie chère k'olu mago foyi t'u la mais a bɛ ka kɛlɛ min créer elle faisait la guerre politique il faut elle était en mission pour déstabiliser notre symbole d'Akantigi Dante Kelendoroni. C'était ça la vérité. Donc, et puis, Touré au fond, ben la Mali kono. Mais, moi aussi, vous savez, Black Kunako, avec Tila Nintoro, là, quoi. Diagalon Temena Bolla. Et là, vous avez bien entendu la personne. C'est-à-dire, vous pouvez faire faire un trade. C'est leur obsession. C'est leur seul objectif. Alors que vidéo, ben, nous sommes mec à fond. Moi je n'ai rien contre eux. Alors que ce n'est pas le cas. Depuis Mousso Tarakasola, ma vie chère, Djadja Aramadé est psychologique. Quand elle parlait de la vie chère, elle répétait tellement. Ils injectaient tant d'argent dans ses dits. Parce qu'ils vont campagne de Kounou. Donc, on a une campagne barricade. Donc, de ce fait, la vie chère, tellement qu'elle répétait. Mais Amala Krochi, c'est bizarre. Depuis 2 mois, nous sommes là, c'est devenu quelque chose de passé. Mais Aïe Touré, Akadon a fort, ko Alhaji Touré te bagam ostima, ni Allah dans chrétien. Il peut que Touré a farine, il a des principes. Mais non, ce jeune homme, il n'attaque personne. C'est quelqu'un, il reste dans ses croyances. Aïe Touré, Abana donc a Fukama Galon Tekadam Soula. Ou à interpeller le matin, on me l'a dit. Quand on m'a informé qu'à interpeller le matin, j'ai appelé moi-même le commissaire parce que je n'étais pas pour. J'ai appelé le commissaire, j'ai dit Kompolo, il est vivant, hein. J'ai dit Kompolo, la dame là, il ne faut pas qu'elle fasse 30 minutes dans ton commissariat. À quoi côté j'ai mon côté. Aïe la main, après au rendez-vous d'avant. Et c'est ce qui s'est passé. Nous avons un conseil dans Maïka, il faut glisser la tasramika, à quoi redonner. À toi, mi, à tout le coup, comment il fait nous, Diabade, Poivron, tout ça. Et c'est ça. Même la dernière fois, elle aurait pu ne pas être mise en détention. Parce que moi, je me rappelle, c'était pour voir comment elle allait réagir. Entre-temps, pour la simple raison que un micro d'amende fait mon dodo. Kale tesrande, ninga vicha que kondon tadabla, kaso iba don wote. On parle pas de ça, pardon.
C'était à Onamakuma, à Topolisola, quand il était encore en garde. Il y avait des autobusines dans la musique américaine. Vous allez créer. Aujourd'hui, parmi les web TV, vous vous débrouillez très bien. Vous n'êtes pas des journalistes, des journalistes ou rien, tout ça. Mais vous vous débrouillez très bien dans votre domaine et c'est une bonne chose. Parce que moi, vous êtes un web TV de divertissement. Mais faites attention aussi à votre besoin que ça va vous jouer mon roman. Il y a la famille. Nous, on voulait que la famille pour la ramener à la raison, à la famille. Mais tant que la ramener à la raison, la famille ne peut pas comprendre ce qu'on est en train de dire. C'est comme si on avait encouragé avec Kéwalena. Or, moi, je sais qu'à fond, moi, quand on a fait qu'on fait un dagakelen, mais non dagakelen, moi, je sais qu'il faut. Non. En tout cas, là. Oui. Alors, donc. Subhanallah. Enti Allah. Et n'était avec Meninga. Touré mon fort musoka makoe Tictus. Ah mais Touré vraiment yeslamé a ben alatega idi make fouille. Sur mesure. Sur mesure. Kangar daray avec kelemina e ba don ne ba don. A ko choroma e ba do avec kelemina ne ba do avec kelemina en fla de ba don. Netna ere blo folla. Mais un kangar daray kabeka munkene ya kadabla ko c'est pas bon. Je crois qu'elle va se saisir. Mais elle n'a pas écouté. Avec un nègre kablala. Xavier arrête de boire un café, c'est ça. Un nègre de kablala. Cercle de bas coffre, canot de bas coffre, canot bombe n'a tombé de combat coffre. Il faut arrêter de d'abord un café. Toutes ces structures pour déstabiliser Assimi Goïta. Tu as cité à la couille. Enti Allah. Allah, tu es mort ni molo kabou. Ahmed et Guindo. Et Ahmed et Moroni Molokabou. Drissa Touré et Morosa, ça fait honte. Nire here. Demana beseka Joninka. Ma beseka blame mon yon koni kase niveau ma. Mon kilime kaka djinatike bebla en danger pour vraiment sauver le Mali. Hein? Ka wuli ka mo toroyan ala toko la mo dala dongo do krikra. Yefo mu ja cité ala koy, a cité ala non fait. Vie chère, déjà vie chère qu'elle était, déjà président Nori, président Fangani Nedou. Kata président Koromatique et Maouloudou Kene ou quand déjà président Koromat, déjà président déjà Maouloudou côté, déjà ser ou bébé cerclini là. Et Moroni Molakabou. Et Moroni Molakabou. On est à fort, on est en Malion avec tout le respect. Mon Mali Djobalia, on est 70%, 90%, né Moulbalia Boala à Tobadé. Né Moulbalia Bo, en Jamana Djobalia la droit à Tobadé. Mourir c'est que Moulbali ni trop la Jamana de Malien yere ka keta on me korba momina ni kunya foko ni Malien de sonye ko mo be nyangwa ni tara ma c'est avec aram ne c'est que acide ka temeni ka tomina et puis on me digné là c'est des gens ils ont eu déjà leur part du gâteau. Ils ont déjà eu leur part du gâteau. Parce que quand Karim était au pouvoir, cette dame-là, elle était bien prise en charge. Quand Karim était au pouvoir, on y avait Almami Fefebeka, Karamo Fefebeka, Assimi Koromatike, ou Bekoun, Karim Koukeme, ou Bekouye, Abafam Djoumema, Abafam Romouma, Aramda Fernutro, Arafenutro, et agent immobilier ou Amoun, avec mon le trou de mai, Akamon, ça, commerçant, nous, et faux, et dotation Bekou étant, et Abekouye, ou t'es tous, nous t'as trop d'eau, parce qu'on fait un trottoir, quand nous mané, ils vont. Aka commerçant nous faisons trop de doux matin. Hein? Ou Bekouye, Karim Kouya Bekouye, et tous étaient pris en charge. À une manière ou l'autre. Mais Nyaman Segati, ou que ça c'est Jamana Goudrona, Fossi, 4 fois Katibe Bebolo Goudron, Rolin s'en fait. 4 fois Katibe Bebolo, Villa Belba Bebolo, ou Nati, Djino Bekarekono. Sosobe va et vient au Bekoura, la Cap Jamana Warbe Taka, Bafoué, sur la Soubekassa. Il faut. Donc, Gouno de Borotone Fleni, Benyana. Des subventions qu'on donne aux commerçants là. Vous avez un autre nom pour vos commerçants. J'ai oublié le nom. Avec trop de forts commerçants, nous avons trop de temps. Il faut me faire don. Les opérateurs économiques. Merci beaucoup, Mokhtar. Hein? Ou bien qu'il y ait un opérateur économique. Donc quand Assimi est venu, il n'y a plus de faux opérateurs économiques.
Donc, Massami Alaye, au lieu de supporter notre jeune président sur ses visions et de te battre sur des liens qui ont des opportunités. Ne me président supporter. Je mets beaucoup d'argent en boire comme commerce flair avec le président ici. Campagne et voter là avec un joueur en fin me président supporter. Je suis pour Assimi 300%. Ne rebe Assimi fait que Assimi rekanere. Mais au temps balé ka tien fay. Au temps balé ka tien fay. Mais tien fou bena. Mais ni mgo ki be baguma. Ou be na baguma. Iben sorinye. Ou de fora ou bena, ou de fora malien dem bena. Où est le plus grave ici? Nga gelen ama soma, au ko Assimi nga bo asigoro la yes. Ya go he mama. Ko Assimi nga bo asigoro la. Ko foko odo awma. O seka keo. O nyangwadi, o asiriadi, o banisira hilakadi. Et puis aw ni karamo o de ba kelela. Aw de de borak sanga fo. C'est elle qui a dit nega kuma tere mo kana sene dante mare. Ne a fo yana, ngo wakana do passeport ni kan. Ne be analyse de ke. Ne voko de kala o boya la me o la. Yefum. Ay mo mun to fo kulu de ka président kele. Wa bedawle ba kama, elle a tout dit. Tout est orchestré pour déstabiliser notre président. Mais c'est de la honte. Mais ni ala be mun na o te tien comme are ala to fo. Donc abega tadi alama. Funa soro omabra Assimi Goïta ma. Funa soro sasima di boa maka mali jo. Boa di ayere ka fanga tien sinon malien diou ma delika ke mo fa ka teme boa kan. A fora yana de ka a tera bara de kama. Ka barake. Ama bara min ke a datuna tuna kono orila. Donc boa ka fanga tien te mo sino e. Assimi nana ala de Assimi ti awma. E ki miri malien diou pour une seule seconde. Ni Mali fanga kundira mamunu kume boulevard de indépendance kan. Wallahi samba soro Mali firila ben ala na krache. Samba soro Mali ka duguni sura yin. Est-ce que vous imaginez moi me boulevard indépendance kan? Est-ce que vous imaginez ko fanga kuntara ka dulu mabi? Il y aura même pas du Mali. Le mot Mali là, ça allait finir Youssouf Traoré. Il y aura plus le nom Mali. Donc ambola ermina en club islamé de nous fena mangana 600 ko Aïdara ka boa place là. Il famu. Ou klala Assimi Goïta là, ou y a constitution mena teme, ou tna se ka soma. Donc, tma koni bruit bulu kondala. Aou fen la me aka galombonda. Amo fen analyser à l'aide des infos pertinentes. Dante fait son analyse. Moi, je fais mon analyse. Alhamdulillah, ala ma naqulu wa qil. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad. Salawatu rabbi wassalam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Ambe ala tando ka ala barikada ka Allah subhanahu wa ta'ala wali nyumando. O bela jelen ko fe ambade al islamaw. Ni ye sharia ye amena sharia mi jo ani Allah subhanahu wa ta'ala che. Ani jamana islama bela jelen che. Ani jien islama bela jelen che. An selen bidonya ina anga ho conseil islamique a siège badara Mali kono ya Bamako. Bi juma jigilen ko fe no bebe otma shawal kalo no selinchini kalo yi akle muwa ani kononton samba kele ni kemenani ani binani ni nani na nazara kalo la nanko ma bebe kle temps ani kononton mois de mai samba fla ani muwa ni saba an sera ya wulay na ambadiu an dusuma kasalen de sera ya kada muka an nana lettre bla au conseil islamique la lettre ame moula nyini nae femi au conseil islamique nyemo mi bino Ousmane Madane Haidara vraiment jami'iyatu ta'yid al-haqq jekulu mi sigile no ka cien kokoro dondo kan galon kele anga la nyini ye Ousmane Madane Haidara aka slama ka fauteuil touye aka démissionner ka bo au conseil islamique kuna ni anga la nyini ay mi la nyini bi juma doya ina juma jigile in kofe ameni ke kada mu gamba diu nam mani ke ni joro ina wallahi anga dine be tigana anga horon ya be tigana atem amame 4 novembre temeli ay islama wele boulevard de l'indépendance kan kada ka mado sorola mi anga dine la goshi ay senda kan o kera mbade islama kele ala nu ka dine be bola fengera anga dine na mi mabe amma ambade no boli kera chien ere la no kera nanga dine keleya de o nyona were an ka kla kan o ye mana mami ni dine ere nyema ya bela jelen talenu ka doma o de be ka dine mburuja ayere bakun aka dembaya aka tondeu ka labanga ma were nyedo dine ina ali ka serafe ambade
o b'a to sa anw se tɛ dɔ wɛrɛ la mais an ka fauteuil in n'o ye haut conseil ɲɛmaaya ye an sera yan bi Ousmane Madani Haidara a ka siège in bila an ye a ka siège in bila an ye Mali silamɛya ma deli ka buruja abada. Subillahi mina shaitan rajim. La ilaha illallah Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ne bala lamɛbagaw n bɛ téléphone juru bila bɛn ala na kira cɛ. Non n bɛ téléphone juru bila sinon maliyɛnw tɔgɔ bɛ se ne ma. Maliyɛn denw a ma nin ye. Bon first of all ne b'a fɔ n ko azubillahi mina shaitan rajim. Ala ka ji k'a fura ye. Mali silamɛw a y'aw bolo da aw dusu kan. Aw kana silamɛya kɛlɛ wuli Mali kɔnɔna la. O ye n ka kuma fɔlɔ ye. Parce que ne ye silamɛ de ye. Azubillahi mina shaitan rajim. La hawla wala kawta illa billah. Aw kana silamɛya kɛlɛ wuli Mali kɔnɔna la. An ka Ala k'an kisi o ma, Ala k'an tanga o ma. O ye fɔlɔ ye. Filanan ye mun de ye? Ni mɔgɔ mɔgɔ n'i ma Asimi Goyita to yen, wallahi billahi Ala bɛ tasuma kisɛ bilen bili kɔ ni diɲɛ in kɔnɔ a bɛ ni Ala na kira cɛ. C'est-à-dire ne ye sigi ka nin ko in na ye dɔrɔn ne bɛ mun na ye dɔrɔn c'est-à-dire Asimi ye ange de ye quoi. Ne t'a dɔn maa min ye duwawu kɛ Asimi ye dɛ. Ne t'a dɔn a y'i to cɛncɛn sanfɛ i bɛ sɔrɔ jinɛmuso dɔ bɔra dɔrɔn mɛlɛkɛ dɔ y'a sɔrɔ k'a to cɛncɛn sanfɛ ka to sunɔgɔ la ka sɛgɛrɛ ka gundoba dɔ d'a ma. Ne t'o dɔn mais ne kɔni tɛ mun ne kɔni bɛ fɛn kelen dɔn ni mɔgɔ mɔgɔ ma fara Asimi Goyita la a bɛ ni Ala na kira cɛ fɛn bɛ yeli ma ɲin t'o da kɔnɔ. Ayi an ma kuma in faamuya o n bɛ segin kuma in kan. An m'a faamuya o n ko n bɛ segin kuma in kan n ko silamɛw ka kɛlɛ in u ka sabali u ka Haidara to yen a ka ka mandat temps de bɛ fɛn in na a b'a ka temps kɛ n'a ka temps kɛ aw bɛ mɔgɔ wɛrɛ bila yen aw kana kɛlɛ wuli azubillahi mina shaitan rajim. Ala ye mun dɔn o ye wasakɛ Haidara ye cɛkɔrɔba de ye a y'aw bolo da aw dusu kan a ye sabali ne ma fɔ n ko mɔgɔ jo b'a la mɔgɔ jo t'a la dɛ ne ko de azubillahi mina shaitani rajim. Mais ne bɛ mun fɔ ka fara o kuma kan ni maa o maa n'i ma Asimi Goyita to yen n'i nana baga ma ni kɔni n'a ye ko kolon kɛ n'i sera a ma là d'accord mais n'i bagara Asimi Goyita ma maa o maa bɛ k'a fɔ k'i bɛ Asimi janfa dugu la wallahi ni Ala y'i ka su ko a t'i ka dugu jɛ a bɛ ni subahana wa taala cɛ. Ne ye mɔgɔ mɔgɔ ye ka bila cɛ kɔ Ala ma tɛnɛ ni tarata sa tɛnɛ ni tarata i bɛ 24 heures di dɔrɔn a ko jugement bɛ k'i sigilen ɲɛna. Donc l'heure est grave. L'heure est grave. Non, lima bla folo. Non, aw jɔ ŋa na surkati mɔgɔw lima bla kosɛbɛ bien weekend ne aw jɔ fɔlɔ aw jɔ dɔɔni ŋa tila analyse la. Donc vraiment ni kɔni ni ko in il y a des révélations qui est très sérieux ici. Il y a deux choses qui est sérieux. Rosi bɔra a ye karamɔgɔkɛ tɔgɔ don kuma la an ye Diko ka kuma fɛnɛ mɛn. Et puis cɛ yɛrɛ y'u fila de tɔgɔ fɔ ko k'u fila bila contact la an b'o bon kalama tuguni an ɲɛ bɛ Mali silamɛ denmisɛnninw na ko karamɔgɔ ka bɔ a place la ko parce que ko cɛ min y'i sen da kuranɛ kan ko karamɔgɔ bɛ ka mun kɛ ko ka jugu n'o ye. Donc vraiment c'est sérieux ne jahadi de ye quoi ne ye jahadi belebeleba de ye. Donc Ala k'an kisi a ma Ala k'an tanga parce que vraiment nin ko in nin da in gosira ka gosi k'u bɛ don Asimi ka da fɛ Ala ma sɔn. Bon sisan u yɛrɛ bɛ ka kari ɲɔgɔn na à leur propre côté. Vraiment ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn maliyɛnw a ye Asimi to yen ni mɔgɔ min tɛ ka baara kɛ ka régime na an ka bɔ ka kuma an ka kangari da ye a b'an kumakan na mɛn parce que an kumana bi a fɛ an ɲɛ bɛ Seru Lamini na a bɛ ka vidéo kɛ mais an tɛ Seru Lamini fɛ bi an tɛ Seru Lamini fɛ sini parce que Seru Lamini bolo kan anw ye comédiens de ye n bɛ tila ka téléphone juru bila an tɛ Seru Lamini fɛ dɛ n b'a dɔn kangari da la i bɛ sɔn jaw de kama ka taa télévision so la ka taa kuma i ye faamu mais an tɛ Seru Lamini fɛ Seru tɛ se k'an ka baara kɛ. Seru a perdu la confiance. Seru a perdu la confiance. Ye fam. Aw jo doni malien ma téléphone juru bla folo ne abla mba fo yana. Ay Seru la main. Je voudrais à l'entame de mes propos présenter les excuses de la société Énergie du Mali au peuple malien et au nom de l'ensemble du gouvernement présenter les excuses de tous les travailleurs du département de l'énergie, de tous les travailleurs de l'énergie du Mali aux populations pour les désagréments subis par rapport à ces perturbations dans la fourniture du service public de l'électricité. En 2020, le secteur de l'électricité du Mali avait trois problèmes principaux. Une forte croissance de la demande, une insuffisance de production, qui a occasionné une dépendance de notre pays vis-à-vis des pays étrangers dans la
fourniture de l'électricité, mais aussi des difficultés financières importantes qu'éprouvait la société Énergie du Mali. Pour faire face justement à ces problèmes à notre arrivée aux fonctions, des dispositions ont été prises par le département et par l'ensemble du gouvernement. La première disposition, c'était de faire le diagnostic de qu'est-ce qui perturbe la fourniture de l'électricité au Mali. Le premier constat était lié au fait que Énergie du Mali éprouve des difficultés financières qui font que même l'approvisionnement régulier des centrales de production était perturbé. Première cause des coupures. Deuxième cause des coupures, la vétusté des équipements qu'il fallait rénover parce qu'il faut rappeler que le secteur a été confronté ces dernières années à une insuffisance d'investissement. La troisième cause de ces perturbations justement dans la fourniture régulière de l'électricité, c'est la question tarifaire. Le gouvernement a donc travaillé sur deux variantes. La première variante, c'était de mener des actions à court terme qui devraient permettre justement de faire en sorte que la souffrance des populations, même s'il y a des coupures, que les coupures puissent être moindres. Aujourd'hui, l'État est obligé régulièrement de subventionner justement les secteurs de l'électricité. Ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'aujourd'hui, les coûts de production d'un kilowattheure tournent entre 160 et 200 francs, quand le prix de vente est de 97 francs. Ça veut dire que chaque kilowattheure consommé, ça veut dire que chaque fois qu'un client paye 100 000 francs à EDM pour sa facture, ça veut dire qu'en contrepartie, l'État aussi a payé 100 000 francs pour subventionner ce même client. Donc, voilà Serou Lamine. Il sort, il fait des beaux discours, il nous donne les statistiques. C'est un banquier. J'ai été très clair là-dessus. C'est un banquier et il est dans son droit de venir nous dire ça. Donc, comme il veut jouer les intellectuels, on ne veut plus entendre ça, Serou. Nous, on veut entendre la solution. C'est tout ce que nous, on veut entendre. Il faut nous parler comment on va résoudre le problème. Les récitations ont pris fin, monsieur, son excellence. Il faut nous parler de la solution. Il ne faut pas nous dire qu'il va falloir 500 mégawatts pour que le Mali puisse être doté. Il faut cesser de nous dire qu'en 2023, et blablabla, blablabla, le ministre de l'énergie présente ses excuses aux Maliens. On est fiers de ça. Tes excuses sont les bienvenues et on accepte. C'est trop tard, mais on accepte. C'est où? C'est que nous, on veut entendre son excellence, comment on va fixer l'affaire. C'est tout ce que nous, on veut entendre. Ante Boro la tournée. On connaît l'histoire de notre EDM. En ce jour historique mémorial, incommensurable, inqualifiable, Dambédi Modibo Keïta a inauguré l'énergie du Mali le 14 octobre 1960 par une consommation composée du jeune État malien, 55% DAF, CCCE, 39% d'électricité de France, 6% remplacement de Safelec, Société africaine d'électricité, société privée. Le capital initié est de 50 millions de francs CFA maliens en 1967. La première centrale hydroélectrique située à Sotiba est mise en service et puis en 1980 commence la production d'électricité au barrage hydroélectrique de Sélengué. En juillet 2000, EDF se retire des capitales, ouvrant la voie à la privatisation de l'entreprise. Donc, il ne faut pas jouer les intelligents ici avec nous. On fait nos recherches. Cette putain de compagnie a été inaugurée et mise en place par Modibo Keïta avec 50 millions. On dirait que sans Modibo Keïta, rien n'avait foué à la nakira. Non, moi je vais me réserver parce que Allah est acclim moi je ne veux plus analyser.
Aya Calandron, et vous allez faire vos propres analyses. Tout ce que moi je demande à ces jeunes frères, c'est de sortir et de nous parler de la solution. On veut pas, il faut que c'est nous, Alakama, il y a bon, qu'il va faire un problème, problème donc. On connaît qu'il y a des problèmes, on connaît les problèmes. C'est nous, Mali Kouranko, avec Ben Jolima, Malien Dien Bebeseka Jolibo Glan. Ce n'est même pas le problème de Assimi encore. C'est notre problème. On est courant. On veut le courant dans notre pays. Étaté. Boyka Foyena étant l'espère, combien de mégawatts on a besoin pour que courant Kokanake pour le mettre en la tourne Kélé Fila. Donne-nous 3 options. Comment on peut créer ces mégawatts. Et Malien Dion. Et ni Alana Kratene Moninia. Malien Dion n'est mon foyer qui est difficile. C'est nous, on me fait qu'on drone, mais sinon, ni comment on fait anta yafaye bi, anta yafaye sini. Faut nous asseoir à Antonio, Antonio le nous dombi. On est fatigué de toi. Bon, il y a solution de expérimenter. Le Mali a besoin de combien de mégawatts? Ça, c'est premièrement pour que Kouranko Kanake en l'engagé. Premièrement. Deuxièmement, monsieur Sedou, son excellence. Combien cela va nous coûter? Ça, c'est deuxièmement. Troisièmement, Sedou, donne-nous 3 options. Comment doter et ces mégawatts. Et tu n'as pas besoin d'être un homme de Sorbonne pour parler de ça. Où est le problème? Nous, on sait que Morobo Keita de Kouram Malikono, c'est fait en 1960, c'était 55% était pour les Maliens, on comprend. Quand vraiment, après 2000, c'est devenu un lieu pour le capitalisme. Quand c'est devenu pour le capitalisme, à bas les Maliens, et les Maliens peuvent aller au diable, ils ont manipulé comme ils veulent, et toi, tu as hérité. On voit, on comprend. Ok, nous, on a des problèmes, on a le courant. Le pays est malade, il n'y a pas de courant. Fine, tu es le docteur. Serou, comment tu vas faire l'opération? Combien ça va nous coûter? Il faut nous donner 3 options. Ambasarani Djeriwa, Ambe Djourou Taka Sarawa, ou Ambe Baye de Kaka Djowa, ou Ambe Dori Black, Amba Tosra Dondon. Mali, on a une solution. Si ce n'est pas la solution, ni Boraka Antoro, Ama Yafaye Bi, Ama Yafaye Chini. On connaît votre bagage d'intellectuel, tu as des diplômes, tu es un économique, il faut cesser de sortir et de nous parler de beaux discours avec vos postures. On veut la solution, parce qu'on ne te fait pas confiance, on veut seulement la solution. Nous, tu es Ama Yafaye Bi, Ama Yafaye Chini. Que cela soit très clair. Parce que ce truc-là commence à devenir personnel. À l'ère des infos pertinents, moi, Dante, j'ai fait mon analyse. Ambola Elimina Malion, et on me fait un saguala, Natia Arabou, Boko, Tobou et Munkulula, quoi, on aurait été cool la tournée. Les Blancs, les Arabes commencent à se réunir, et vraiment, Syrie président Bachar al-Assad, il a été accepté partout dans les pays arabiques. Donc il est revenu dans la famille. Donc allez ni boni fadi sagwa grena, allez koko to butale bishituni ko ya bani. Ambola erimina Turki président ngache to bute fe munga ke foyi akera président tuni alhamdulillah rabbil alamin inshallah. Foyi te se ka ke chela parce qu'il y a baraka ka jamana kono. Ay jamana inta ka jamana wasu jamana inte foyi dolomina de kume Turki mara. Yefom silamɛ mɔgɔ minnu ye silamɛ munafigiw ni fɛnw silamɛya kɛcogo 199 u tɛ dɔw bɛ seli ni samara ye a bɛɛ tun bɛ kɛ teriki ni cɛ ni nana ni ko silamɛya kɛra teriki président ko i kan k'a kanu parce que a bɛ baara kɛ ni kuran de a nana ka teriki bila sira ɲuman kan yefom k'a bɛ ka baara kɛ ka teriki kɛ un état de technologie bɛɛ bɛ ka teriki bonya an bɛ ɛri min na vraiment Baba Modibo Keyita e sarata anw bolo n'a fɔra ko Mali aéroport Modibo Keyita n'a fɔra ko Mali courant Modibo Keyita n'a fɔra ko Mali usine Modibo Keyita n'a fɔra ko boulevard de l'indépendance goudron Modibo Keyita c'est-à-dire Modibo Keyita yɛrɛ depuis a sara mɔgɔ si ma foyi kɛ Mali kɔnɔ ni kulonkɛ tɛ Maro ni maloya ka bon a maloya ka bon non maloya ka bon a bɛ den dusuma maloya trop o la ne bɛ Sadio Camara moi j'aime Sadio Camara parce que ale de bɛ ka Modibo Keyita ladege en vrai dire quand tu remarques ale de bɛ ka base kuraw dayɛlɛ a bɛ ka taa tuuru tigɛ ka base jɔ o la n ko hali ni Sadio ye fanga bila bi Sadio tɔgɔ bɛ Mali tariku la fo ka diɲɛ wuli Sadio de bɛ ka base militaire créer Mali kɔnɔ c'est historique a bɛ ka taga tuuru tigɛ kita mɔgɔ tɛ yɔrɔ min yɛrɛ la waga a b'a fɔ min ma ko wankɔnɔlaw i y'a faamu ka tu tigɛ a bɛ n'a viabiliser Sadio de bɛ k'o kɛ Mali kɔnɔ
Sadio beka Mali Johnny vitesse mi mo be wor ñini ñedon Sadio c'est un visionnaire parce que base militaire in kele o kele ni barami famille ne be le maroina abena wogade bo wogaya la ka brusko na bo brusko na la ka tuko na bo tuko la ka yoro bo wula la ka ke du sigoro donc barakela messa masala karla et nyafoli bainga dabla yefamu et Selou Lamine si tu veux vraiment regagner votre respect il faut sortir et de nous expliquer combien de mégawatts le Mali a besoin. Mali me mégawatts là. Donnez-nous 3 canaux pour avoir ces mégawatts. On ne veut pas une seule canot. En tant canot, il y a 3 options de ama ou la excuse de ban. Parce qu'il n'y a qu'un carburant drone, carburant domina. Il veut pas on en a marre d'écouter ça. On veut 3 options. On veut 3 options de doter les kilowatts que tu vas nous proposer. Et puis le Mali veut contribuer. Nous-mêmes, on veut contribuer. On veut contribuer. Quand il donnera le bilan, le prix, sans toi étant le ministre, on va contribuer pour doter notre pays. Parce que les Maliens disent que les Maliens flafla bo. Kalo flakuna la. Ame wardi Mali ma monte munga tani courant mais est en géré. Ame songa dik Sadio ma. Ame songa courant di Sadio ka département ma ka gérer. On va donner le courant à Sadio. Sadio peut faire la défense, avec défense qui est avec courant faut gérer. Parce qu'il est tellement doué, ou bien on va dire le Gourouba, on va donner à le Gourouba. Et Maïga. Donc vraiment, écoutez, parce que vous avez une famille à nourrir, on peut te donner d'autres boulots. Mais il veut boire l'énergie là. Vraiment, il veut boire l'énergie là. Que cela soit très clair. Donc, il Malion, ni Tergi présent, et aller des Sigratouni. Donc vraiment, le président Macron demande aux diplomates d'être plus réactifs sur les réseaux sociaux, notamment en Afrique. Donc, on me barre tellement, on me farafina ou le boss nola, on me ganga jamana do tellement, ni on a vu la dje et bololoka, on a vu le français la télévision beleba taka saka, ça dit ka kunu, fa be katana. Nebe kuma irishilaka, nene nga défini, nene nga analyse ga irishilaka, ka tobu ga analyse la irishilaka, anga image be tranu te pion. Donc Macron s'est mis la dje parce que tobu ga mo ba bonya. O la, il n'y a pas la Mali zon kuntani mo la ngolo mbebe kiento. Président me viro manu ni la mais président ma don avec une femme sur là. Président n'est pas bête. Le président il est vastement il est bêtement conseillé. Président ba don avec une femme nyaayo. Donc arima mo ke mo nyana mais ko on me sera. On sera robe président bolodi. Ni président ba on sera me to viro kala ya. Kata mo to tienti. U tseka façon ni nyuma ka so mo fo ki masara. Abako na anan ye client. On me ka baraka nga jamana denw fils abri la on be ka wor boka do nga jamana la mo be video ki abe wor de do nga jamana la ibe wor mi re boki ka video booster ne no fo out do nyana da tunga mi tuwa kono ka kala ka demsonu sara ka demsonu do balala ame yoro sara ame location sara ha ka be na o jomo ma ka be mo do ya au lieu de dire merci aux citoyens maliens abe boka be mo do ya ne ma nyoya abako no ko an ya ko man abe John Sigile musoko barola ya avec John Sigile galo et glomingo barolaya momi ni keta momi adlaka o me ondaya on me analyse de kia nous on parle de contribution de notre pays donc me limbla mo presele no ko limbla allô ni ay woleli ke abaka téléphone do infaka quoi s'il vous plaît na ay woleli ke abaka téléphone do infaka sunon taw kuma kame quoi allô oui Allô oui, salam alaikum, Tony Jamouni Boro. Allô? Ok, donc Malien, on téléphone du rouble là, et il y a un téléphone du rouble là, la ligne elle est ouverte maintenant. Ligne d'Alena 600. Il y a un téléphone du rouble là. La paix perpétuelle de certains est à ce prix, comme si, au-delà de la patrie, il n'y avait pas l'humanité. Vous savez, un régime qui opprime son peuple aurait tout à gagner que des États tiers demeurassent neutres au conflit. Allô? Mais laisse-moi tout salam alaikum. Avec raison. Amala tantôt, Tony Jamu ni Boro. Amara Ikulbali, bismillah. Vraiment, Akeroui. Nam. Ala tokoroba juginge. Aga video to be anya la se net tapio. Nam. Avec do wili français a yango
d'état dɔ wuli français o fana ye coup d'état kɛla de ye an y'a lase bi yɛrɛ a yɛlɛnna yɛrɛ réseau sanfɛ. Jumɛn ne tɛ k'i ka kuma faamuya kosɛbɛ i ka téléphone bɛ ka tigɛ dɔɔni dɔɔni e ko jumɛn. wa ka cɛkɔrɔba jugu Batalabugu cɛkɔrɔba jugu nin kɛ. awɔ n y'a vidéo joué o. voilà. ouais. maa ninnu i y'a dɔn marifatigi ninnu dɔgɔyalen sisan sa dɛ e m'a ye u nana u ka kumakɛla ninnu journaliste ninnu u ye olu bila ka révolter yan. ouais. olu fana dɔgɔyalen i ma imamu fɛ i ma karamɔgɔw fana na ne ko laïcité wa. o kɛra. u ka plan u plan n'u y'a tracé nka cɛ an ma dévier. cɛ mais n ka cɛ aw bɛ baara la dɛ n ka cɛ aw bɛ ka c'est à dire aw bɛ ka bɔ nin bɛɛ kalama cogo jumɛn donc ninnu si ta tɛ Mali ko ye quoi. bon e ɲɛ b'a la dɛ sisan u bɛ n'u ɲɛsin Aïdara de ma sisan parce que la o y'a dɔn k'a fɔ Aïdara ka kuma tɛna se ka an régler bilen quoi. naam. u bɛ n'u ɲɛsin Aïdara yɛrɛ de ma sisan e ma u taara papier bila Aïdara ka yɔrɔ la k'o ka démissionner yan. awɔ ɲɛ b'o la bi. voilà n'o tɛ maa ninnu groupe ka ca ne dɛ mais fanga de barika de t'u quoi y'a n'o tɛ groupe ka ca ne dɛ. mais munna fanga bɛ se ka mun de kɛ sisan ka nin manamana ko in dabila ka bɔ mɔgɔ da la. non ninnu tɛ se ka foyi kɛ fanga na nin mɔgɔ in fɛn o fɛn filɛ manamana ko la nin si tɛ se ka foyi kɛ fanga na. donc munna u bɛ ka taga baga Aïdara ma Aïdara dun na sigira de a bɛ ka baara kɛ pour que u bɛ taa baga a ma k'a ka bɔ yen. non Aïdara tun bɛ jɛ yen nɔ dɛ mais Aïdara yɛrɛ mɔgɔ minnu bɛ question Aïdara lade olu de y'a fɔ Aïdara ye n'a ye i sen don nin fanga in kɔrɔ a bɛ mangoya sɔrɔ a la a ma deli ka min ɲɔgɔn sɔrɔ quoi o de y'a to Aïdara seginna kɔfɛ n'o tɛ Aïdara yɛrɛ tun bɛ jama in nɔ. donc jɛkulu kelen de don quoi. u ka jɛkulu in ka bon dɛ mais barika de t'u quoi barika de t'u. mais ne bolo n ko silamɛya ni nin ko ninnu tɛ ɲɔgɔn sira la o mun de nana u ɲagami ɲɔgɔn na. Mali yɛrɛ sigilen to Mali yɛrɛ ka présidentya yɛrɛ bi Mali kɔnɔ ni ye silamɛya yɛrɛ sen bɔ la tɔw b'a kɛ. Alahu akibar ne tun tɛ nin kalama anw mɛnna an kunfɛ yala la. ni ye Mali fanga o fanga a bɛ bi ni ye silamɛ ninnu yɛrɛ sen bɔ a la tɔw b'a kɛ. mais est-ce que o ye silamɛya ye est-ce que o sɔn ye silamɛya sɔn ye. Mali ta tɛ silamɛya o Mali u bɛ silamɛya in futa la mais a n'a b'u kɔnɔ o tɛ kelen ye quoi y'a ye. naam. silamɛya sigilen bɛ wari de kan dɛ u ka silamɛya sigilen bɛ wari de kan. Alahu akibar. n'o tɛ ala ko tɛ o n'o tɛ an yɛrɛ fakɛ filɛ Buye mago tɛ gouvernement ka fɛn na. parce que est-ce que Buye ale bɛ baara k'a yɛrɛ bolo kosɛbɛ baarakɛlaba don. non ale mago tɛ fanga ka fɛn na o. naam. ale fanga yɛrɛ hinɛ bɛ ale de. Alahu akibar. yaya ayi maa ninnu u ka stratégie ka ca cogo min u ye plan sugu bɛɛ de tenter. n yɛrɛ kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen n bɛna kangari ta ye i b'a Lazare Musa Senghor Kulibali a bɛ min na dugu ma n'a ma dabila a ye min kɛ 2012 n'a ko k'a b'o ɲɔgɔn kɛ ni se a ni bɛ to a da rɔ n yɛrɛ kɔrɔkɛ don. ale ye jɔn ye nin i t'a photo ci ma parce que ne t'a dɔn i ka mɛn mɔgɔ ma ne t'u dɔn fo n'u ye manamana ko kɛ n ka président na. voilà Musa Senghor Kulibali. ale ye jɔn ye ale ka baara ye mun ye. Surasi de don surasi kɔrɔ don nka denmisɛnnin na kana kɛ société civile ye quoi. mais a bɛ mun de la a bɛ ka mun de kɛ fanga in na. a bɛ min na dugu ma ko service y'a caro mais an b'a lade a ka mɛn a ka dala k'a fɔ a dɔgɔnin bɛ k'a lade yanni a tigɛ ka d'a kan. Alahu akibar maliyɛnw an b'a mɛn n ka cɛ sanfɛ legelege mɔgɔw de bɛ weleli la tan donc ko ka kangari da dɔ ye k'u bɛ ka mun kɛ ko a capturelen don ko n'a ma sabali k'u bɛ a datugulan to a kɔnɔ. Musa Senghor Kulibali colonel don quoi. Musa Senghor Kulibali k'i k'a dabila ko service secret mɔgɔw tulo b'i la olu bɛ ka kangari da i ye ta direct la sur carte kɔnɔna la. mais n ka cɛ i ye mun faamuya Buntelini Kɔmɛ ka yɔrɔ dayɛlɛ ninnu na i da don o la sa cɛ Buntelini Kɔmɛ a ko ka di n ye tile fila in na kojugu. ale nakun don y'a ye n'i y'a ye fanga yɛrɛ mɛnnen don ale ka jɔkolola de don. même baarakɛla dun sa. n'i ye ninnu fɛn fɛn ja jɔlen ye i ɲɛ bɛ cɛpasa in na ale ko gulen don tɛnɛn na n'a y'i ko bɔ tɛnɛn na sisan. naam. i b'a ye fanga nin a bɛ yuguyabaw kan. mais a kɔgɔ tɛ bɔ tɛnɛn la ala kan'a kɛ n'a b'a kɔnɔ ala ka bɔ a kɔnɔ. ale yɛrɛ b'a dɔn n'a y'a ko bɔ tɛnɛn na ale o Modibo Konɛ o. naam. ninnu bɛɛ bɛ taa jiwoyo fɛ. parce que la ninnu de viselen don tubabuw ninnu fɛ quoi. wayi. Sadio Kamara. wayi. Modibo Konɛ. wayi. Assimi Goïta ninnu viselen don tubabuw ninnu fɛ ka tɛmɛ mɔgɔ bɛɛ de kan. wayi. ninnu mɔgɔ saba n'u sɔrɔla ka ninnu caro dɔɔnin dɔrɔn
ala toke ala toke merci beaucoup ngache kuma kunche kuma jumɛn de b'i bolo an kɔni bɛ kangari da n kɔrɔkɛ ale de ɲɛ jɔlen bɛ ale de ɲɛ nɔ a ka attention quoi a photo ci ma n ka so a photo ci ma n ka n da maga kuma la sini inshallah yan'a ka se o yɔrɔ ma mɔgɔ wɛrɛ bɛna f'i ye réseau kan min ni ne tɛ kelen o mais colonel kun don quoi ale ye coup d'état de kɛ ATT la quoi a tɔgɔ tuguni Musa Sengo Kulubali Musa Seko Kulubali Musa k'i k'a dabila Musa Seko Kulubali k'i bɛ ka Musa Sengo Kulubali a b'a dɔn cɛ min bɛ ka kuma o ok Musa Seko Kulubali ko k'i taara co i bilala co merci beaucoup n ka cɛ i kana fama weleli ma dɛ maliyɛnw n ka cɛ nin ye sanfɛlekele mɔgɔw de ye n ka cɛ u bɛ surukariti lamɛn u bɛ surukariti lamɛn de allo salamu aleykum tɔgɔ ni jamu ni bɔyɔrɔ Walaikum salam, Madu Frère Magalou don. Cɛ Magalou cɛ kan jumɛn b'i da Magalou ka analyse a datugura tu a kɔnɔ bonsoir grand frère non nyanga o don kuma wara pas na pays ma kosɛbɛ ayi non Magalou tu as droit à ton analyse kana ne ka ko nu jateminɛ dɛ non o de ka di ne yɛrɛ ye parce que moi je m'inspire selon vos analyses aw bɛɛ non chacun analyse à son niveau quoi c'est tout il faut être toi non je t'admire trop mon frère c'est vrai mais ne dali ka kuma la nam ne dali ka kuma la sur Lamine ne ma dala n'a bɛ se ko nin na ne b'a ni ko nin fanga b'a la nam parce que a bɔra ka kuma minnu fɔ su na ne bolo i nana yafa deli bon an ka kɛ ko kɛra a ma ɲa a digira mɔgɔw la bon i bɔra i nana i ye i ka excuse présenter bon après tu as fait le constat de la situation tu as fait le point sur la situation bon au troisième point tu vas faire une conclusion maintenant tu vas donner la solution il y a une solution minnu kan ka sɔrɔ i bɛ jigiya dayɛlɛ sisan nɔ walasa mɔgɔw k'a dɔn i bɛ baara min na i sigilen tɛ mais n'i nana dɔrɔn kana yafa deli ka constat dɔrɔn kɛ ka i sigilen nɔ enfin quoi que wari tɛ min ko ni mɔgɔ min fɛ ka intégralité la mais i t'a sɔrɔ i t'a dɔn n'a a y'a tɔ fɔ cogo min na mais ne kɔni ye min ye fɛn ka réseau kan bon vraiment ma solution fɔ o la o nana kɛ constat dɔrɔn de ye ka kuma ɲɛfɔ dɔrɔn k'a bila bon alors que lui il est le ministre en question mɔgɔ wɛrɛ de bɛ se ka constat kɛ mais lui il doit être dans la solution merci oui bon donc ne sɔnni ka kuma ma ka da o yɔrɔ kan donc ni solution t'a bolo fo a fana ye spectateur de i n'a fɔ anw tɔw sigilen don k'a filɛ cogo min na n'an fana sigilen don k'a filɛ cogo de la o tuma na o kɔrɔ ko an tɛna bɔ a ko kɔnɔ. I b'a dɔn mun dɔ Magalou wa c'est-à-dire c'est pas sa personne quoi c'est l'habitude habitude in de don quoi c'est-à-dire deliko in de don u ma dege Magalou ɲɔgɔnnaw kelen k'u involver jamana ko la quoi. Donc a bɛ komi ni terrain ye mɔgɔ tan quoi yɔrɔ terrain tɛ mɔgɔ tan en général ni terrain ye tan dɔrɔn c'est-à-dire a bɛ ko i b'a ko damn terrain ne tan cogo jumɛn parce que terrain tɛ mɔgɔ tan donc Magalou ninnu da donna Mali ko la sinon a bɛ kɛ nin mun kɛ ne tan c'est suffisant pour le typico malien donc il amène le même typicalité malien alors que an bɛ kuma la heure min na o banna quoi parce que malien bɛɛ bɛ vidéo de lajɛ bi mɔgɔw tɛ kuma lamɛn dɔrɔn u bɛ tila k'a lajɛ image la mɔgɔw bɛ solution de ko nin heure la c'est lui seul il est détaché de la réalité. Oui. On est là quoi. Vraiment, on sent avec on sent qu'il est détaché de la situation. Oui. On dirait qu'il y a un entre le monde qui est donc vraiment. Non, il est détaché, mais quand tu regardes même, il regardait les notes. Donc cela veut dire que parce que étant un dirigeant, quand il met niveau mina, lui il n'a pas même besoin de notes. Hein. Parce que ça doit être aussi grave. Parce que même s'il y a beaucoup d'énergie quand même, je n'ai pas besoin de notes. Parce que on sait, c'est courant. Mais même les 3 points qu'il citait là, il fallait qu'il se réfère. Cela veut dire qu'il est détaché de la réalité. C'est ça, c'est vrai, parce qu'il avait ses notes. Il ne parlait pas, il n'est pas touché dans son profondeur. Merci. Pas le problème. Oui. C'est vrai que toi, vraiment, Dantika Kounougou, c'est le meilleur du monde. C'est-à-dire que ni actualité dit, on n'a pas besoin d'aller regarder ailleurs. Tellement que tu donnes les détails, tu rentres dans les images et
et tu connais les gens dans leur gestuelle. Nous engageons, nous engageons, tu donnes vraiment beaucoup de détails. Et ce qui fait vraiment plaisir. Magalou, parce que ni on m'a jamana injo, n'a ma demain ka Assimi demain ni koina Magalou tia avec Tiene. Magalou, on s'est trop investi. Le monde nous écoute chaque jour. C'est-à-dire en belle trop ben koina. Na siki ka kokeni kulangani Magalou tia en trop blana. Tia ko dante abisikia ko avec keta amek ala kan kisoma. On veut aller au sommet. Vraiment, bon, qu'est-ce que tu en penses de nos imams? Il y a mon famille, Maron, toi tu avais déjà, il y a conclusion que déjà. Il y a mon famille, ni Maroya, ça, il a tout connu, Voilà, donc la conclusion, il n'est pas profondément touché par la souffrance et des problèmes d'énergie du Mali. Oui. Donc, s'il est comme ça, à Kaboué, mon record a placé là, mon sentiment, mon problème senti, comme mon c'est un don, quand il a engagé âme et corps pour que Mali solution à cela. Inch'Allah. Non, au Boraï, oui, je sais. Moi, je suis. Tu es mon frère chrétien. Oui. Amen. Amen. Ne me faut Mali kono Mali be. C'est-à-dire que ne bolo Mali bon morobe no ha mais pas combien qu'on a là. Non. Islamia be kono. Islamia be Mali kono. Ya famille. Aïdra n'a qu'à ton d'islam toi. Non. Ne qui aidera connaît des chrétiens ne qui islam. Mais l'islamia be Mali kono kono. Aïdra ni boué nous. C'est-à-dire que on nous dit islam toi. Maintenant nous mekana ko l'incité de Aïdra bo au conseil moral de ta en fait de na en fait de elle ala que nous be ala yina. Est-ce que ala ko politique de ya? Ou bien ala ko parti de ya? Non. Mais ebika ala bateau. Non. Dombe ke baloradi. Non. Ne ko be nyuma ke dombe balala. Moi aussi. Ne ko be misri jo dombe balala. Ne ko be saka bo dombe balala. Moi aussi. Ne ko be wajuri ke dombe balala. Moi aussi. Ne ko ibe mtalo mena muire fotuni. Ne ko be fo fenkes la mala mali kono John nebi ibala. Moi aussi. Bon donc nek se ka famia ko ebe wuli ko l'incité ko keta ko odulata o boata ko slamaya te kala ekolu la. Mais madrasa so daele. Non. Madrasa de tidé do madrasa aka slamaya kala nous sommes un état. Oui. Bon donc nous on test la mouillé. Non. Nous frati. Oui. Amou guerre maliko. Mais quel est votre conseil au président? Conseil du parce que bon, nous avons mon forme quoi. Parce que quoi a exagéré quoi. Ça commence à devenir exagérant. Mon conseil bibolo qu'a dit autorité parce que c'est exagérant. Je sais qu'à la constitution qu'on a voté, peut-être m'a dit avec Assimi son à cause d'atournant tu as connu. Mais il y a no kake conseil du bibolo qu'a dit président Salman Baïma. Mais nous, il faut restructurer l'islam, la religion au Mali. Il faut structurer. Il faut que Namanya Kouloubeka ke politique, Kouloubeka ke parti politique koui, ke loi, ke droit ko ni fongi. Asmani ko kero le droit afaka structurer. Faut charia ka douala. Charia be état ko droit be tromina. Charia ka do religion fera structurer au là. Mi mo nga ke almami. John droit nos kumala, John droit de kumala. Maintenant, au Conseil islamique bénin, c'est vrai. Mais néanmoins, c'est à ma structure al-Sara. Parce que nous, nous avons déterminé ou Béninté, ou Djelente, donc pouvoir tout là quoi. Ils n'ont pas, je ne sais pas comment dire, ou structure intéressée. Mais Magalou, ni Mromimbi et Kalamani Erina, Jamasukumbe Aïdara ko. Nkame aux côtés de musulmans. Moi, je faut quoi ka boire place là ni moment ina. Et ala tiete ke fait ka kere wuli Mali kono. Mais faire évident. C'est dire non so bara mandai parce que c'est quelqu'un vraiment ala ya son il n'a follow là et puis mo ba bo jigiba là vraiment. On la ne ba funya na tuma be ngo ou ka fara tiela. Mais mena mun fo mo ba fo ka ba idra boire place là bi. Et ala tiete fait ka satana wuli Mali kono là. Mais vous ba idra code ou ba ko har ni aidara yenti to kiton fo o mena den do ye erreur ni fitini ni ke
ou te bali ka bɔ en masse pour ka o yɔrɔ repris ka fɔ nin a ye nin fɔ nin man kan tɛ ka fɔ tan nin man kan tɛ ka kɛ tan kuma tɛ Haidara yɛrɛ ma il n'a droit à aucune erreur il n'a droit à rien comme n'a sɔrɔ ko wɛrɛ de don bon o silamɛya o silamɛya yɔrɔ e mun silamɛ sugu ye donc ce sont pas des musulmans ce sont des gens des djihadistes ce sont des djihadistes cachés dans le pays a dogolen tɛ o ils ont montré leurs intentions donc faut état qui sen dɔ a la ka bula da mɔgɔ ninnu na ka bula dɔw la ka u structurer k'u encadrer k'u structurer donc n'u ka présidenta minnu bɛ yen nɔ olu dɔrɔn de droit dɔrɔn de ma k'u ka kuma ni kuma n'u bɛ kuma fana ni kuma min b'u fɛ u bɛ na o sigi bɛ kɛ a kuma bɛ fɔ on regarde à la loi à la république ni min bɛ se ka kɛ ni min tɛ se ka kɛ donc fɛnkɛ ninnu tɛ nin ya Libye ninnu ni pays islamique tɔw bɛ yen nɔ mais là-bas c'est structuré. C'est structuré à te couiller ka bo ki mana kan sugu dɔw fɔ état ma walima a ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ba ma k'i bɛna i plain cogo sugu dɔ la Haidara sigira n ko conseil de Haidara sigi ma ɲɔgɔn ye donc n'a kan ka wuli i bɛ conseil de makɔnɔ merci maintenant qui engagé conseil de la et tu t'inclines là-bas vers le conseil vraiment voilà il t'i ka droit défend yen nɔ de il t'i ka argument validé yen nɔ de o kumana ni i gagnera o la ni a jama jɛna n'a ye k'a fɔ i bɛ ka min fɔ o de ye tiɲɛ ye Haidara bɛ ka min fɔ o tɛ tiɲɛ walima Haidara ta ka fɛgɛ e ta ka girin donc tu vas gagner a bɛɛ bɛ kɛ ten nɔ de e bɛ se ka wuli cogo di k'e bɛ taga ko e tagara lettre di aw mɔgɔ damadɔni a bɛɛ la tagara lettre di Haidara ma ko ka wuli ka bɔ yen mais bon mɔgɔ t'a fɔ ko datigi sago t'a da la mais ni mɔgɔ ninnu tɛ hɛrɛ nɔfɛ ni mɔgɔ ninnu tɛ ala nɔfɛ ninnu bɛ jihadi c'est des djihadistes an n'u ka hakili t'o la cɛ ninnu bɛ k'a fɔ Petini bɛ to k'a kuma fɔ kuma bɛɛ a tɔgɔ ye di Abdul Niang bɛ to ka Abdul Niang b'u dɔn ale b'u profiler très très bien et il les connaît ale bɛ to k'a fɔ ko ni mɔgɔ ninnu tɛ mɔgɔw ye ce ne sont pas des musulmans c'est oui silamɛya de ta ko k'u ka cheval de trait cheval de bataille mais ŋaniya wɛrɛ de b'u la ils sont pour d'autres choses on veut faire un Mali voilà c'est le tout mais au cas projet paye au drondi pour que le pouvoir et que ka charia boli Mali quoi on m'a fait droit. Merci beaucoup Magalou, il analyse c'est pertinent vraiment merci beaucoup Melindi Morema Magalou vraiment merci. Quelle analyse pertinente de monsieur Magalou. Donc Magalou ko sebela ko sariri sari ko alni Haidara ko Mali drapeau et version rouge ko be boa kama quoi ay Haidara toy ala mana munda mun kama matse ka foy bula ay farachela biga salama yake ni ala antara yomal kiyama ala be bla yoro la vraiment an salama yake mo sikra se sima allo allo il y a connexion ni tu ka connexion main. Cette personne est en train de m'appeler mais elle a connexion main quoi. Allo alaikum assalam jakte jakame mida alhamdulillah ay jakte bismillah karat le fly non mais akero e memoro ma kenyina e akli me nyoko kosobe jakte mba idante mba bi ngumbi wele ka Amerika la bela jelen fo mashallah be klobila jakte ka intervenir nam parce que intervention follow Seydou Lamine nam Lamine tu sais a fɛrɛ t'a bolo nam wa mɔgɔ ɲɛti mɔgɔ la kɛrɛfɛ a fɛrɛ bi mɔgɔ min bolo ka se ka a taasira yira a la nam donc an de bi wuli k'an jɔ komi i bɛ wuli ka jɔ mun na ka se ka fɛrɛ tigɛ an jamanadenw yɛrɛ n'an b'a kɛ cogo min an k'a kɛ ten n'an mako bɛ dɛmɛ min na nam ne min bɛ ka kun min fɛ ne bɛ caman dɔn énergie ko in na dɛ nam n bɛ se ka directeur caman tɔgɔ f'i ye nam c'est pas parce que n b'u dɔn par nom dɛ n b'u dɔn en personne nam tu vois n delila k'a f'i ye kuma daminɛ la ne yɛrɛ wolo kɔrɔkɛ taara kaso la Alpha Umar Konare ka tile la nam ATT nalen kura de ye a bila nam ka tila k'u
ou dédommager Warba là pour rien. Nam. C'est pour qu'à Warbo état, tu vois. Nam. Donc, c'est la minute TC. Nam. Affaire tableau. Nam. Honnêtement dit. Nam. Namboro yoro la mounye chokoroba ka messager. Nam. Messager na ki la bora mercredi de. Nam. Nerun de la ka finya na ikomi moko ka tali na sino. No boroke ayi no ngache ngo sine samedi de. Sine ngache ame gingin la suina sine samedi adatu nan chakono. Aidara bora Europe wakati mi. Nam. Ngo uku koloshi ngo tantege mali binake. No yafo assu. Donc Aidara alertera. Nam. Aidara faisait partie de ces membres du groupe. Nam. Allahu Akbar. Donc Aidara alertele. Nam. Aye ayelena yoromi. Nam. Aye ntose ka détail wéré di. Non, afamiano. Tiens, Jacté, il connaît mon d'après les Américains, you know I'm not slow. Afamiano. Akuma ayi datu kan chakono aklobila. Atara kangar mundara ye ay kangar ni mine. Allahu Akbar. Donc a segina akanga ci jabi fo munu nye. Nam. No ya dememboga uyebi. Nam. Ay chuno luye parce que ni ne bena fendo lantara segina majabi dima. Nam. Cela veut dire que il a réponse sera déjà quoi. Il a ci jabi sera. Brek nous be sur carte kono bisa. Donc ay chuni ubeye. Nam. Donc messager mun bora mercredi no e chokroba ka messager. Chokroba voulait que messager n'kabo. Nam. Messager ne m'a par accident. Nam. Messager wera ou ba kono quoi. Oui. Chebe France be Mali la Aidara be Mali la. Nam. Ni yale Aidara wile I dogoni ndo awili abe boli kana inofe. Obeke. Pourquoi atina? Obeke. Parce que Aidara yere bi gouvernement nin kono. Nam. Ni to gouvernement kono ite se ka to au conseil nyamokoyala. Nam. Parce que au conseil ka financement. Nam. Abi bo fan o fan abi teme gouvernement de fait ka se au conseil ma. Allahu Akbar. Donc Aidara yere be gouvernement kono ite se ki to gouvernement kono ka gouvernement kele. Ma nyogonye bolombe dumuni di ma ise ko kine ni o ki ibeke abegeleya. Voilà. Nam. Et puis chokroba nali ka bo arabula. Nam. Ka kana ta kumbe. Nam. Ay mo ko mobiliser chogo ka ta kumbe ka ti sigi badlabugu. Nam. Ngoy ma do aga la nyini tunye pour que jeli ka bon. Nam. Donc message ni kono. Nam. Ni clara ide sigi be message ni na me chien damado ka danyon ka il voulait qu'il soit interpellé. Nam. Donc na interpellera. Nam. Abse ka basic créé. Nam. Donc na basic créé. Nam. Abe polémique wuli. Allahu Akbar. Donc ni polémique wuli la. Nam. A kotita au conseil islamique ko. Nam. Parce que islamé nyamogo dodo. Nam. De la ka jamana ni fanchaman servi. Nam. Donc ni au conseil islamique da donala. Nam. Obligatoirement Aidara sera interpellé pour que kana y expliquer parce que fanchaman bi dogo la mou ma fo. Allahu Akbar. Malien, tu as sur carte partager ça. Malien, est-ce qu'il y a un peu de monde ni une révélation est en top level. Allah jamana na metaka mese adatuna twakono. Kwa ni kono na la ko demseni munumbe u korobayara ale nyokoro. Nam. Turu korobugu. Nam. Awo aye jaw to yere fo. Nam. Ka fa yere dama do ami nyogondo wakati mo de be se ka fa e suna ale tunti an shidon. Allahu Akbar. A tunti mo go shidon. Nam. École so munganga madrasa minganga jotomboktu ako jora munyajo. Nam. Go gouvernement de autorisation di maikake. O tien. Ka financement bi bolo ka ban. Nam. Ma ko ti mo go were ka fengelaw. Nam. Men ya jolé parce que ama autorisé de. Nam. Donc ayi bede kele. Nam. Parce que ale tout le gouvernement kele folon. Nam. Ça na kele ke ubi a wele kerefe. Ouais.
abila bla. Ouais. Donc nous ti la blalique. Ou toke. Ni te corruption ni te urugu la bi ite soñé ti fana mu bi te ka juge ni police. Manyo. Wallahi. Voilà. Donc Bamako sigi do ayre afo chukomi. Anga chokoroba do ambe bi bedon. Ambe bi nyogondo. Donc o de aka la nyini ye ka damina aka le 14 temene kuma ula kana se anali ka bo Arabie Saoudite o kuma nunu ka kla ka che wele il voulait que vidéo conférence ni aka fitike donc na fitike il sera interpellé na interpellera il se rapproche a fait ka fo aba fo parce qu'il était à tununa ka bo réseau kan quoi mais jakte mo flana ni 600 et service secret mo do wele like ale mun fo o kele ni fo quoi ale kanto ko kadara ay dara e quoi ko dara ya fam kay ni wala quoi bo wele like fene o kele ni fo quoi bo le duma do ça fait le mo gori donc ni ko ne ka kaso mo sisa ne chroniqueur ni quoi malien ay to ina me ka barrike ne ko mun ba nga salama blanina mun bu ketan sabu yaninga o question jabi ne kalan anglais kalan sur le papier, écriture et à lire. Effectivement. Ne anglais kalan verbalement. E ka bigini papier ni ka sebeni kalanta ube mu nafa nye ye ne reta bo nafa nye. Effectivement. Donc Mamoudou Diko ye ko sera roma nyoko wele nyoko jamunu nyoko ntokola. Ah oui, am américain we nous freedom speech ba amulo ya. Awale kurane kalan arabukana ka seben ayere arabukana ka don arabukana mais ni ko kaka wajuli ke bamanan tese do aidara kurane kalan bamanan ka bela jelon koro do abise ka kalan arabukana ka atradu bamanan directement beba famu mais ni ko kaka kurane ni kalan A plus B ka aban en arabe aka gelama o ta yira ka fo doga doni non te oye beniga kalanta ka sira de do way beniga kalan ke to do ne ba dara do depuis wakati ma bi plaigner ko balakale 500 kati 3 compteurs tumbe balakale bolo ka be pousser ke fantan chama kan ngata misri bala ka be segi to koma sena kata depuis wakati ne be palmarès ni kambe ka sui Allah akbar honnêtement dininga demsania donc mumbu blanina sabu olutumbi ka damine mbise ka fiye musa de masonga noya wulo parce que ni tunya gele musa bulo doro bebi tayro don honnêtement dit donc unana don politicien kan ga sega gere musa la ku supporter ku yera ka musa ka ubo ka di politicien ma ka se ka musa kele Allah akbar donc sera musa la wakati mi politicien ka damine alpha la femme nunu nana wakati mi o politicien kelente ka fo ko nunu ma u ka mogo di ma ima do kan sufe ka boro duma u ka duau ki ka mogo bla u ka ta ika vote ni fait organiser u duma fo kuma dorma kelemne u baba fo kuma dorma kelemne ukabwa kubolo da kurane ka ne da kubolo da kurane ka so ne ba ubela me ube mo so ba fo kulu te dorma kelemne kulu koko ka boro bulu yere de bolo quoi boro bulu yere bolo misiri ibe misiri museli anga ke misiri kono mo ko bela jelenga wa kelengelen dima juma o juma o tise ka 45 millions mobile fla saba san eyo o tise ka kila ka du fla saba joye OTC aidara tabi famam sardine mogo bi financement ke chogoroba yi u jolen do na ka fembe aidara se ka wari boyro fo se justifier mais chogoroba ta ka wari abi bomi fenchaman be an na abbe fo ko afomera wari ne de tigerula honnêtement dit Allah akbar wali sini Mamudigo bi islamique nyamoya nofe Allah akbar et ta fait que c'est un chef là le fait ka dara yichunu ye fama ka jabi fuye
ati fara u kan tuguni. Donc il voulait qu'Aïdara entende ce message. Donc Fama nous fait un message là, mais donc nous message là, mais lui il sera interpellé. N'a l'interpellé là, Aïdara fait un interpellé. Donc nous fera Aïdara ya kelen de fois aller. Donc la Bible là dans les bains. Hey, sur Katimro, la haula wala kauta, tiens, nous sur Katimro, nous te mo gasa, nous mega wali kere, nous ye sanfé lege mo de kumala ta benara na krate. Hey, non mais y a des problèmes. Non. Domini wele ka fiye ka foko ni voti wakati sera ka soro, il peut voter ni oh non, ouais, y a Barachi depuis Amabo journal parler là. Nya famille, nya fo sur Katimro yo. Merci bon, odo ya soro ale re dingeni ale che de carré. Allah akbar. Ni bendi ati do ngata afa ko inini tuma. Ouais. Ati teme en habitem beba doka fo mo kombiga teme ba fam. Ouais. Donc ni boko ki kulonge nyoko benya la kelemi kulonge mande côté kelemi kulonge wallahi. Voilà, vraiment bibla. Non, jakte igani analyse ye no bo ko nyamani i mo yo family bare soro ga wulilla be a famille assistant tiala merci beaucoup aketo bi kuma la kambe salam alaikum te sur katim ro te amanga jamana baye ni ne ba mali ko balibay ko ba mali balibay hina bena ko mali de ndugu ye mali baye nyami tien kuma ye dongi tien ay donglinda donglinye sur mesure de quoi. Allô ni cero beka wulili ke mogolo beka wulili ke mais masami alaye aka connexion may mais abeka wulili ke amena ni allo salam alaikum dante wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh toni jamuni boro ini shu awa tabure do awa tabure te ini fo masa ça va itabure bismillah c'est iga téléphone do infa madame tabure awa wo jo da do infa mashallah. Oui, ça va, Dante. Nam. Ne t'a fait qu'un dado slamen nunca kuma la mais. Bismillah. Mali be yorom nambe Mali joli de no fait. Mashallah. Donc amba nyini Mali slamen nous fait quoi sabali quoi. Nam. Mali on be salado mo lu be mi slamea be mi. Nam. Jamana dugu be jenna domna. Nam. Ukum be mi slamea be mi. Allah akbar. Ere be ngambe do domna Malla. Nam. Ambe jamana dende ambe Mali ko ambe Mali ko fe. Nam. Ko ka fuye ko Aïdara te démissionner bi ate démissionner si. Nam. Ne yɛrɛ y'a mɛn WhatsApp groupe de kɔnɔ. Nam. Donc u ka fara Aïdara la an bɛ yɔrɔ min na bibi in na bɛɛ kan ka jɛ ka référendum ko de kɛ. Effectivement. Fasodenya ko ye. O ye tiɲɛ ye. An k'an ka référendum voter. Nam. Nin ko nin bɛɛ ye de pour que ka se ka référendum ko ninnu na segin kɔ. Nam. Donc an ka référendum tɛ segin. Inshallah. Malidenw ko k'u b'a fɛ Mali ka jɔ cogo min na a bɛ jɔ ten. A bɛ kɛ inshallah. Bon silamɛya a f'u ɲɛna ko silamɛya. Nam. U bolo ko dugu minnu ye kafiri jamana ye silamɛya bɛ anw bɛ Ameriki kɔnɔ yan. Ma ɲɔgɔn ye wallahi maa si tɛ si ma i ka misiri kɔnɔ wallahi. Ne yɛrɛ ka carré la ne lamununen don ni misiri joli ye. Allah akbar. An bɛ silamɛya kala français la an b'a kala anglais la. A ɲɛfɔ. U ye wajili ka anw ma wajili ka ye sisan anw bɛ yɔrɔ min bi bi in na an t'a la ko ta sira dɔn. Wallahi. Bon Mali silamɛw bɛ taa la sira min fɛ k'u ka sabali. Naam. Chinois bɛ kɛ Chinois ye k'u t'u ka kɛ silamɛw ye k'u t'u ka Chinois la. A bɛ kɛ. Irisiw bɛ kɛ silamɛw ye k'u t'u ka Irisiya la. O ye tiɲɛ ye. A y'a to Maliyɛnw ka seli sa an ka Ala batu sa aw ka nin ko ninnu dabila. Allah akbar. Politiki ni religion a y'a sabali an sɛgɛnna quoi. Naam. Maliyɛndenw yɛrɛ de sɛgɛnna an b'a fɛ jamana in ka stabiliser. Mashallah. Parce que jamana in bɛ yɔrɔ min na an b'a fɛ sécurité ka k'an ka jamana kɔnɔ. Mashallah. Olu tɛ min jate minɛ yan. Ouais. Ni manamana ko ninnu a tɛ mɔgɔw la marché bilen. A tɛ marché. Parce que diɲɛ de b'an ka jamana nɔfɛ u b'a fɛ k'a tiɲɛ. Wallahi. U k'a lajɛ k'a fɔ Faransi bɛ Mali kɔ cogo min na. Naam. Ils cherchent tout wari min bɛ d'olu ma u tɛ se ka anw sauver u tɛ anw Maliyɛndenw ni sauver. O tɛ se. U k'a lajɛ u ka sabali. U ka sabali. An bɛɛ de jɛra ka kɛlɛ kɛ Mali ko la. Naam. Bon Aïdara ka bɔ yen Aïdara kana bɔ yen a bɛɛ ye min ye. Naam. U bɛ Mali autorités de nɔfɛ constitution ko in. Allahu akbar. Wa Aïdara tɛ démissionner ne yɛrɛ tun tɛ Aïdara ka parti la dɛ mais ne yɛrɛ dontɔ filɛ la. Allahu akbar. Am sardini ye mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ tuguni madame Tabure groupe ne ba. Support total à Aïdara. Naam. Bon énergie ko in ye min ye ne bɛ tile k'i ka vidéo lajɛ énergie ko in. Naam. Naam. Mali ne bɛ min proposer Mali autorités ye o. Naam. Ne ko olu tɛ Dubaï lajɛ u tɛ dugu wɛrɛw lajɛ. Naam. Ne énergie hydraulique ta an nafa. Naam. A y'a changer aw ka énergie solaire ta. Naam.
Hein? Pour que au moins, si vous avez fait la fière, j'ai fait l'année dernière, j'ai fait 2 fois à Bamako. Oui. Donc, il y a la courant, il me rose. Oui. À ma autorité, vous faites, à ma autorité, vous faites, à ma fait Jamana qui avance. Non. Mais, au cas où j'ai fait l'île, on lutte, c'est qu'à santé, c'est qu'à courant. Ah, c'est. Ali Malika sécurité, c'est qu'à courant. Ah, c'est. Mais courant, il y aura la quartier d'eau là, on nous met quartier courant là. Oui. Vraiment, effectivement, non, c'est sérieux, c'est sérieux affaire. Ali nutrition, on a diminué. Donc, on va oui. Nous, tu sais qu'énergie hydraulique, il faut que problème qui era barrage, nous installation à des pas d'amener là. Non. Maintenant, on a un nouveau système. Ouais, au moins 3 options, Madame Tabouri. Au moins 3 options. Oui, énergie solaire, on a essayé de énergie, ça veut dire charging de énergie, Mali énergie, Kanakacha. Oui. Il donc énergie solaire, charging de bois, pour que le courant soit régularisé. Effectivement. Parce qu'il n'y a pas un pays développé sans électricité avec les navis. Non. On a besoin de lumière. Vraiment. Pour que nous puissions conserver l'hôpital. Oui. Pour que santé. Même à l'opération Roumou, pour faire de bonnes opérations, il faut qu'il y ait un smile. Ça dit, c'est plus que la lumière. Quand on parle de l'électricité, à Kachani, pour un courant de lumière, quoi. Oui. Tu as besoin de lumière pour que Cameroun opère. Oui. Pour que Cameroun conserve, on va faire un Sénégal fait ou développer. Oui. Mais il faut de la lumière, il faut de congeler ou bien transformer. Effectivement. On a besoin d'électricité pour le développement du Mali. Vraiment, nous supportons Assimi, pour Assimi. Oui, c'est réciproque. Mais je sais que ça a commencé avant bien eux, ça vaut plus de 30 ans, problème. Vraiment. Et puis, on est prêt à contribuer, Mme Tabouri. On me fait qu'à contribuer. Il ne faut pas qu'il y ait un coup. Si c'est de côté financier, on amène les experts. On veut plus faire malien si tu n'es malien d'un fouille donc n'est comme moyen à bolo ni asim bora ka kuma mo fait ou veut choquel il faut ko ante warbon kuina malien be al ni ne milliard ba ke me konton amba warbo malien dembe fa o fa ambe bi nous sommes prêts alla manga so sara kelengele ne bla abenalati ka para nyon ka pour que Mali électricité ka nyana bo nous sommes prêts mais pourquoi boka kuma ou ka kuma do fanya anga contribuer vraiment anga c'est ko imban quoi. Et puis, on fait que idée frais ka douma et refene. Oui. Parce que du coup, ni yala la kon diana ibe ko ni ma fait sur ibe ko kon. Oui, tiens. Ni malien de l'extérieur be bolo faranyo ka be di ka jamana feo. Nam. Mais on nous kala je ka changement de nati quoi. Oui. Ko na to ka fo énergie ni ke ne cheka kuma la ministry na ministry ka kuma la me. Oui. Le gouvernement a contribution. Mais le gouvernement a contribution. Il système changé. Merci, Allah Akbar. Eh, bonda, comment font abo. Non, il a changé trop parce qu'il y a ni même extérieur là, il y a pas de café. Comment do be moi c'est qui en cliquant quoi, à ma famille. Voilà, parce que nous on a fait concret ou de fait. Nous les parents de quoi tu vas faire yere dabla. Ou ga dabla ka bo mo dala. Vraiment. Ay wa famille ou taro ko malien su ko mu kelme ku dado malikola. Le bolo rebe ku segen quoi. Avec la commande nous faut suivre, it doesn't make no sense. It don't make sense. Voilà, c'est que nous on veut comment apporter l'électricité aux Maliens, à chaque Malien, on a que Malien paye. Oui. Le maximum qu'un sort. Oui. Là, tu sais qu'hydraulique, tu sais qu'à gagner, énergie solaire, merci beaucoup, Mme Tabouri. Vraiment, il a analysé, c'est pertinent. Il a fait le maré awa. Mashallah. Inch'Allah. Inch'Allah. Salam alaikum, Tabouri Kamoussoula. Vive. Oui, a fait démissionner. Non, Aïdara Tarosi, vous frère là. Mashallah. Salam alaikum. Mme Tabouri ko. Sari ko anga Mali islamien munumbe ka fo ko be keleke ko u na ro yira o ya dam na folo ko laïcité u na ka fo ko ni loi mbe passé parce que ala di asimi ti malien ma en même asimi fait bien ba fait chini u na o te passé mamudi o ga audio bora u na yo ma marché si ça ko be ta aidara no fait sari kelem se ka wuli yoro do mi ke yoro la ye fo miya donc on te ambe maliko la ay jamana in to ka lafia ye fo ben nama aidara toy aba anyebe baninga mo la allo allo salam alaikum wa alaikum salam itoni jamani boro to maliki kureshi bismillah so mo ne ko munde la sir laminati démissionnaire ah bon ne est-ce que sir lamine nodoni erina à côté mana sir lamine est-ce ni tote asminga ko de saison chokel parce que ulu de ya ka patron
Voilà, ni kobe Assimi Choguel gars plateau de colonne R là parce que vraiment le monsieur a montré aujourd'hui qu'il est attissé quoi, RR quoi. Parce qu'il a boire ka kuma, il a fait délire mais ma solution dit moma quoi. Ma ko ke mo là, faut ko des problèmes régler. Go. Nam. Ni kanti da jagwa te ka finya blawa. Wa ibo ke feu. Algérie ni frère encore ya no Algérie courage fufu de kalo saba ibo de ke iba so de ni sara wa ala ti wa kelen ya rabo Allahu akbar Allahu akbar Algérie encore nam nam que si ça vous palelendo nam je groupe de vous volo de a difficile nam o ka oditi kaymbani nam du yo oditi kan si ça fali bi sangue du corps oditi kera ayira ka foko est-ce que ne ma fli il y avait 40 milliards ou 400 milliards là milliards bani ne détourné là ala ka fama nte numéro donc mais c'est dans les milliards 40 milliards si je me trompe pas milliards binani ore kun tourner là de quelques années à 2022 ayo gouverne j'avais dabri oui para foi tout là caribouin akante mali ko ni mo akante non kana décourager ni kana décourager non on décourager mo ko ay décourager mo gonta la o tala de ay o tala me oui merci wa salam alaikum ay nte mo cité ka décourager on te décourager am tagari na me taga merci malien vraiment vraiment c'est mobla insegana doni on me sola amena doni bo shukura donc nganga seli et tout ça là donc ni ne ko mbolo ka dawma sur carte ko la ala ka jamana sabati ala ka jamana kanda Dawda Jara idonga Dawdata allo Dawda wa alaikum assalam ijara te kame mila ngona sojo ça va mo ko be wulil gal sa bismillah ouais ça va quand faut être je suis là depuis en Espagne ijara il a bien fait en Espagne bah bismillah non grand frère il a nazi kai trop même profiter quand un élément d'offre faut même pour aller na ça depuis Italie oh machallah ouais bon mi école islamique mo ka koni bon dante ne se ga mi fo la école islamique mo no chuni malien yo parce que olu era tout sigi kundon olu era sigira premier fois ka se ga mali era défense quoi ouais alhamdulillah mais iba jete mene wakati olu le bla malien nye ka mali era nye mo kele quoi ouais alors que olu sigi kun yɛrɛ fɔlɔ ni sanka ni ko b'a fɛ ka ɲagami jamana kɔnɔ ka jamanadenw la muruti ka bila ka ɲɛsin ka jamana la ka ala sumaya quoi silamɛya yɛrɛ ye mun fɔ quoi ka silamɛya ko ni tasuma nana k'i ka ji kɛ k'a faga quoi merci bien bon an ka silamɛ ninnu yɛrɛ de bi tasuma la ɲaga de quoi a b'o ko b'o cogo de la sisan ouais voilà parce que ni Aïdara yɛrɛ lajɛ Aïdara cɛkɔrɔba min don a ka kekun sinon Aïdara filɛ nin ye ni y'a ka kumaw ta k'u jate minɛ kunun kumaw ni bi kumaw ni kuma minnu bɛ nalen i b'a jate minɛ u tɛ kelen ye quoi u cɛ ka jan ɲɔgɔn na n'a ye dɔ fɔ bi sinikɛnɛ a bɛ fɔ faga dɔ wɛrɛ fɔ i b'a fɔ ko manager ɲɛnama t'a bolo quoi ouais mais Kangari Dara ye dɛ ko Kangari Dara ye quoi sanfɛ mɔgɔw ye weleli kɛ ko Kangari Dara fana ye quoi u ka Kangari da ye ay no ay u tɛ Kangari Dara ye dɛ Kangari Dara ye ko n ka cɛ u tɛ kulɔ denmisɛnninw tɛ kulonkɛ la sanfɛ koyi a bɛɛ n'a la kira cɛ an dun filɛ tile min na ko bi bon anw ta tɛ taa bilen dɛ ah non denmisɛnnin ninnu u tɛ kulonkɛ la dɛ et Kawji mafia ko bɛ yɛlɛn ni sanfɛ yan ayi non n'i taara n'anw ta ye n'i sara n'an ta an bɛ t'i su labɔ k'a la i b'a sara ni ala ni kira cɛ an ta tɛ taa bilen dɛ bon min ye kuranko côté nin ye bon n tɛ se ka camanba fɔ kan ten sinon bon Mali kuranko kɔni a ɲɛnabɔli ma nɔgɔn quoi na e fɔ mun fɛ parce que n'i y'a jate minɛ an b'a fɔ ko tile b'an fɛ yen nɔ bon ça fait n t'a dɔn yɛrɛ ne t'a dɔn kunkolo qualité min bɛ Mali ɲɛmɔgɔw la quoi sinon tile qualité min b'an fɛ yen nɔ dan tɛ yen Europe yan sisan Espagne an filɛ tile min na komi sisan i b'a dɔn u bɛ ka min kɛ yan nɔ u bɛ ka panneau solaire de projet de bɛ yan quoi panneau solaire kelen-kelen min i bɛ panneau kelen-kelen min dɔn f'an b'a bila an ka so kunna
wala bila o projet de bien sisan. Mais Jara ibora Amerique bo mungeya Amerique ngube word de dima ka bleka so sanfé ibo kalama. Ngo unana contrat ay ngo ya ubi sara de quoi gouvernement me word de dima quoi gouvernement word dima ka kala ka courant dima quoi et te ka famia parce que ibina environnement est sauvé quoi. Ngo Angleterre unana contrat ke mogola kata Angleterre aere abara kamade panto solaire quoi ni ala ni kirache boni nana jate mine bo sanji betaminge kana ya ani klebe taminge ka bo anno bon iba jate mine kalu damadon do quoi bon en fait no klebe se ka kalu woro kalu wulun flanu ka abega bo oui boy puis à grado clé grado bise ka ta fo 44 43 degrés nunu oui bon Europe a kera chugo clé bora chugo a challenge by 30 33 oui mais on a clé grado fanga ka boni Europe taille oui pion et puis tchétché pendant cela be glani matériel mi tchétché ne do tchétché mambara fudu uka pando marché bla sena ke direct la mais ngore fora ko uka prévention ke ka contrat amana na contrat we wa signer en rebe ta chini dugoro la ka war débloquer au drone do uka kano da ndron en rebe ne dante be fa participer il faut moi je suis prêt à faire ça et il be contrat signer rebe na ninga jifoué amena afre banta sur la bébé doké et puis avec structuré à son bébé qui va au téléphone ça doit être comme le téléphone. Panto installation flène en rebe panto installation kalanker no wala bilay bara be créer jamana kono et ça va il va créer beaucoup de millionnaires maliens wala be to jamana kono jamana be développer non ne te se ka famu ka do non mo kunguluma te mal non mo kunguluma be no mais ne ko ni ta don ka fo à cause c'est le niveau massissant. Je crois que Shogel va s'assumer et Assimi va s'assumer. On doit donner le boulot à quelqu'un qui a la capacité et la personne doit option ça va de ama et créer de l'emploi avec intentionnellement et follow et flânant. Kalombe insistant pour solver le problème tout de suite là. Avec ben warim na okafo en malien dion avec un bon dirigeant à la tête de EDM, on va contribuer pour mettre fin à ça. Ne bolo des solutions quoi. Anga jeli ndatum follow quoi plus vite. Muni ameka jeli be ka bo san jeli ka datuni jeli ka jeli to ka bo jeli jo ka dabla. Avec ben jolima pour que ni ko nga yana bo ango ke anga soka yemu fone option saba ango créer jamana ko nga bonna quoi. On a tellement de choses à faire. Dante nene ni nga waru kote sa baraka kungulu la barabalare do waru kote non bon non katsumindo parce que tieni ne kera parce que borgo do muna parce que minanteun mina hebolo ko minanteun war dira ka film nu changer ma changer ou c'est non nga che e ma famille barama kew okabo isa ere ka muso kirikara mi fle ka sola ni nere nta to do ko woro ke apo Fischer kunte ale kume place ni la la ville chère donc be ko ne ale ka plan ni ala ni kiracha al na fora kanga voter ni ga dugo no mo be voter non ngale kuye place ni mo ma ka baere ale rebe ga mo munu to fo ko buba fana ne na do were ni ala ni kiracha mo be voter buba fana ere kon ka fsana le don parce que ale aka projet tient ere bolo quoi sinon c'est un jeune intelligent mais ale aka ko tient quoi tu vois ouais mais mi eurokia la village je ne sais pas ere to do ere en ala ni kirache nere mo ne ni ga fugal la me dum nan kashira de quoi bon donc ni ne mali ta mali kumetani iga jamana kumetani iga dala ikana dala ni era ni manga bo kasula ere ay no mais ete mundo ni ne mali ta boni ni mo reta fo yana e de to maison ci kono ni bolo ko ni ta ku ngadugu ngate mo mu ne milliard soro mali ko ina ka teme nulu ni do nyela be ko musoir mais milliard ribu bolo jamana ku tentu ku ni ngate. Il n'y avait plus du pays. Mais Boua Fane Maboka ta fo benyena. Boua Fane bora ka vidéo direct que TikTok ka kuna shinde. Amaboka fo. Bon est allé la mer quoi, vraiment. Non, bora ka fo que ne ala me shuro eredi. En flay oui, shuna ere ne ala men. Ouais. Bora ka fo benyena quoi. Donc ko karmu yi chunu ye. Ngal sisa ma chunu. Bo imay bo ala de beni ko imbela quoi. Mais ala sonama amanga jamana jo. Merci beaucoup. Iga woleli jarayen. Merci Dante jara salam alaikum iga faso kono courage ta me baro min kadi ka kola wala bila ibito ka nouvelle de ibito ka
nouvelle de Israël monu dinu ye mi Ukraine côté nous ni Russie ou côté nous Dante i gane analyse kan toro. Non mais ma belle diou, tu as même mal jolé là ni ma mou me kofe ni mo dit c'est qu'on a il va belle quoi. L'information c'est capital parce que l'information le bien dio quoi. Ouais non faut le belle. Merci Jara. Salam alaikum. Merci beaucoup, merci mon frère Jara. Donc Maliens on a découragé abanya bon mais maintenant au bla soukoura vraiment maintenant au bla mo be ka wolili ke oh madame Jawara ne mali tata be ndatu nan tungono allo allo ne madame Jawara de ni mali tata dura mai allez de ko ma téléphone du bla donc met ton téléphone na doni parce que vraiment be ka wolili ke mais bornige be Maliens on a suina madame Jawara be ka wolili ke jonga madame Jawara rappeler je vais rappeler madame Jawara rapidement voilà be ka wolili ke 600 allo madame Jawara. Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngoche ngoni mama namjawara tadro ngonda tuna mechungana pasi. Ale ko ngalimbla avec il faut salam alaikum jawara. Ni wele ka dese o maseka do. Ouais. Mais ni mo ka analyse la ja be de nyara c'est-à-dire ni rete mi faka fem finyara be fora ka banko. Mais jawara e ni be fone orlina o. Iba foko alaka ko. Ne be fait quoi d'abord parce que ebe ko prédicter ma fait no kuma e kulokoro souffert. Finyara ngo. Na finyara ha. Ali ministre mi boraka kuma énergie ka. Ba la ja be ka kuma il ne regarde pas directement mais tu sais qu'il y a quelque chose. Non, il a des notes. Il est détaché Momoke. Il est détaché de son département. Dans les reports que Kadama, il lisait le report. Lui-même, il sait. Il attend le moment énergie qu'on a là. Où il y a 4 points de Kadama. Il regardait les points et il parlait. À te fouiller dans le département. Et moi, j'ai dit ça étant dirigeant, parce que ni je ne maîtrise pas, mais la secrétaire Black de Kenya. Et là, je me situe là-dessus pour rapidement. Il est détaché. Mais Dante, avec tout ça là aussi, tu sais qu'aux États-Unis aussi, quand tu ne regardes pas les gens dans les yeux, tu ne dis pas la vérité. Ouais, ça c'est vrai. Bon, et regarde ça, on fait de balles. C'est-à-dire, wari dirumade, ou ye wari klande, wari madado yorola, wari klande, ne a fait yango bien garala, i biga bien yini se ndale mbaka. Ateye fuka dien wuli. Nyo finyano. Walay. Mais madame Jawara, où est mon wari lari? Malé me munge, où wari dune wa où ba kurune, où ba fieri, où mon kalari? Allah, ne kima, ne a finyano. De A jusqu'à Z, kasoro antenne nuyere, ne a finyano. Ngo Dante, ngone yere tafe kata malla, ngoni tara malla, ngibe découragé. Non, écoute ma kunne tara dro, kunne be découragé. Écoute dusum mene kono kunne tara dro. Voilà, il m'a famille. Mais ambi ngombe ala de délai ala ki nyokona chaya. Je ne munu globila ou kuka conscience et éveillé à travers toi. Inch'Allah. Ou ka wuli. Ou ki deme. Ou ka jeka bara nke nyokon fe. Ngi ma halibi. Neka demsen do konema konu makara asimika. Kuni occidental donc a foko asimi baden de beno. Kuba do kolu beba Amerique pla kuka tamal. Aben alache. Non, utsika sasi masa. Ola no ojo tene minere. Parce que utaro ku tigre no kula. Ube kele ko jamana yere kono ya. Voilà. Maintenant quand ye Cuba fo américain yere de nyena de. Mi est la réalité ou pas donc à foko si ça nous ba kalama ka fo lu de ka feminke nous ma malfa blako ka ta malite me ko ka fuma. Donc oye ka foko américain yere ba don tigi malien de munum pia farafi munum buka sorasi yala ya akachamba na shi a be hakli daile la vie wane ba fait jeune munum fana be Dante ne ba fait be de ke la même. Inch'Allah. Inch'Allah. Wallahi ala ka ke be ki la me Dante ala ka baraka do ila ala ka baraka do émission ni ya rabbi ala ki sankorota wa ambi ko de ambi asimi ko amin Allah nyo de finyana ngosilamé ya maliko no ba fa ko 85 ou 95%. Ko 15 de la tête du secours. Allahu akbar. Ne o fenyana. Yafo. Ne o fenyana. Oui. Ngonere tarane ni mo sigira ka deba ken gima ibetike ulade yere malien nyogon ibetike obe min finyana no wula ka taga animi réalité kelente. Mais madame Jawara ngi etale tellement ngi edatu na tuni kono e ko ma ko ali se ka kuma téléphone na quoi. E ko ma ko Dante ki josa ko ni na me kuma suno ne kuma na andro ka cheni. Dante ngone bolade Dante ne bolade ne ya finyana ngo Allah atesaka nyana atesaka nyefo maliko
wa asimite ni bɛɛ kalama ouais ata kalama parti wa bɛɛ b'a senkɔrɔ ne ma goita ko in fɛn ɲɛna yafo ko il est le fléau ne y'a fi ɲɛna n k'u tɛ ɲɔgɔn kɔ bila wa silamɛw fana bɛ ten janfa de b'u ni ɲɔgɔn cɛla la dɛ ha o janfa min u bɛ ka ɲɔgɔn cun dɛ o de kama u bɛ ka ɲɔgɔn kɔ bila ala k'u kɔ bila amin Allah mais e ma breaking news mɛ yan sanfɛ service secret mɔgɔ dɔ ye weleli kɛ ko kangari dara ɲɛmɔgɔba fila bɛɛ ko kangari de dar'u ye ka sari kula yɛlɛn sanfɛ ka f'u ɲɛna an y'i capturer i ye mun kɛ an b'a kalama a dabila Dante ne de fɔlɔ ma fi ɲɛna n k'a tali min kɛra Faransi n ko kun b'a la wa ouais non a fɔ u ma dogo yɛrɛ u y'a fɔ sisan ligne kan u tun tɛ weleli kɛ k'a fɔ ten dɔ in taara Arabi Saoudite n ko kun b'a la wa naam y'a fɔ bɔrɛ de kun wari de kun bɛ don bɔrɛ kɔnɔ Awa Kazama y'a fɔ bɛɛ ɲɛna bɛɛ y'a ye bɛɛ y'a mɛn naam million hakɛ min kun bɛ taa di n'o ko nkalon don k'a ka bɔ k'a fɔ a ma se ka bɔ k'a fɔ u bɛɛ u politique ɲɛmɔgɔ ninnu bɛɛ donc dɔ in b'a dɔn sisan min bilalen b'ale place la u b'a dɔn u bolo bɛ wari min na ale bolo bɔra wari la donc i b'a dɔn wa a bɛ fɛ u ka bɛn ko la o dɔrɔn de ye nin ye mais Mali yɛrɛ ka bɔ Mali ka sa quoi olu dɔrɔn quoi ala bimu bila nin na n k'u yɛrɛ ta ɲininaw de don sa Mali ko tɛ bi Mali ko tɛ sini wa silamɛya fana tɛ Allahu Akbar silamɛya tɛ a b'u da de la a t'u dusukolo la n'o tɛ jɔnni b'a fɔ ko silamɛya ni politiki bɛ taa ni ɲɔgɔn ye aw ni ala ni kira de cɛ politiki mais mun ye Amérique président yɛrɛ ɲininka yan Barack Obama ko mun a tɛ kɛ silamɛ ye parce que a fa ye silamɛ de i b'a kalama a y'i kanto ko parce que kan n'a ka baara tɛ se ka taga ɲɔgɔn fɛ donc tu vois non ouais voilà donc ça ne peut pas a tɛ se ka kɛ silamɛya ni politiki diɲɛna o tɛ se ka kɛ kelen donc soit i bɛ kelen de ta u ye nafolo de choisir silamɛya tɛ dɛ silamɛya tɛ tɔn sigilen bɛ wari min kan o wari de bɛ kɛ k'u balo wa wari min bɛ don bɔrɛ fana kɔnɔ ka t'u dɛmɛ ni élection bɛ kɛ o fana bɛɛ b'a la ani minnu bɛ taa a caman n'o tɛ n y'o f'i ɲɛna nka a bɛ da de la mais silamɛw tɛ n'o tɛ ni silamɛ ka ca Mali la hey n tɛ fɛ ka n da don Madame Jawara yani n k'i bila i da don Madame la vie chère ta la komi e yɛrɛ ye muso ye e ye mun faamuya nin ta in na jaja vie chère tɛ Madame la vie chère tile kelen ma diya ne ye parce que muso daba de Allahu Akbar a tile kelen ma diya ne ye muso in a bɛ bɔ ne tun t'a ka video lajɛ a minɛ ne wagati min de la dɛ ne ye video ne y'a ka video lajɛ depuis ne y'a ka video lajɛ moi je savais qu'il y avait quelque chose en dessous Allahu Akbar donc a yɛrɛ ma bɔ u ni mɔgɔ minnu tun bɛ kalan kelen na a ma bɔ a bɔra k'a bɛɛ fɔ i n'a fɔ ko a forontolen don donc i y'a ye wa donc olu de don u tun bɛ fɛ ka Mali cun de ka Mali k'u ta ye ala de tɛ sɔn mais Madame Jawara i ko ne ma fɛnɛ ni i ko ne ma ko Dante ko mɔgɔ mana bila Asimi ko ala b'i malo i y'o fɛnɛ fɔ go ne e m'a fɔ de ko jinɛ wa ma dɔ mɛlɛkɛ ko a n'o min ye ɲɔgɔn ye Sahara la ne ko t'a fɔ kɔni ala de ye mɛlɛkɛ ci a ma ala de ye mɛlɛkɛ de don Asimi yɛrɛ de ye mɛlɛkɛ ye Mali mɛlɛkɛ de don wa a b'a sago kɛ wa ala mɔgɔ mana bila a kɔ ala k'a tigi lebu u bɛ ka lebu segukaw hali b'u ka kɔlɔsi sama wallahi billahi hali ko baningo fɛnɛ y'a nin fɔ baningo ye nin fɔ o na baningo ko a bɛna don kaliwa la ko a bɛɛ bɛ malo baningo y'a fɔ dɛ n ko baningo ye nin fɔ don min na dɛ ne yɛrɛ fana ko n ko yarabi ala n ko amina yarabi n ko ala k'a kɛ n ko ala k'a kɛ n ko Asimi de ka di ne de ka di ne de ka di ne mais n ka tɛ se mɔgɔ ma n ka diɲɛna fɛn bɛɛ de ko jamana in a y'i da jamana in ye de a y'i da hali a tɛ se ka taa Bamakɔ ala tɛ se ka taga barbershop la ala sa n ko n'i ye Mali den ɲuman ye n k'a tɛ fili a tɛ fili dɛ o b'an na dɛ Mali den ɲuman tɛ fili dɛ e ni ala cɛ kabili ala ka Mali da ni ne tɛ Musa Tarawele tile dɔn dɛ mais ne ye Alpha min ye ka da mun ye dɔ kɛ Musa Tarawele ta in na ye o min ye IDPM wa ma dɔn o b'a sɔrɔ an ka dɔgɔ Alpha min nana ka na école karamɔgɔ ka na bɛɛ dege suyɛli ale kɔni ka fonctionnaire bɛɛ kɛ zo ye ka politicien ko bɛɛ ale de don ale de nana maliyɛnw dege o ka na ka dingɛ ba sen ATT ye ATT ne savait pas ce qu'il faisait. Oui. Il m'a faamuya. Oui. Da y'a co a kɔnɔ n'a ye. O fana nana ka na société bɛɛ feere. Oui. U tun bɛ fɛ ka na Mali ka guerre civile de wuli. I ma n'i ka jamana société bɛɛ feere. I ma baara bɔ i ka jamana mɔgɔw bolo. Mais n ko y'i salen de.
donc o me fait ka guerre civile ni de ma wuli jamana kono ala de mason ala be mali fe ya rabbi ala mo ni ko kibi bla asimi ko ala ki malo ala ki tinga kono c'est-à-dire ala ki ko sa ki nyesa amin Allah wallahi billahi amin Allah ante yafuma be ante yafuma shini mo mun ye mali fere mo mun ya nga société fere ka ambla tunga feta ka ambla an segenta ya rabbi ala ku malo amin Allah ala kumalo ya rabbi mo nan mo Musa Traoré Modibo bo fangala ka damine Musa Traoré kan abe ya rabbi uyayo wallahi nyama uyayo nyama mais ni nana laje ali mali courant muro kita de ablasé nan mali aéroport muro kita sari ni sari te ali bi aka surtout le ka utiliser bien me kuma la rimna ode keke e mara mo lakabu bon ala ne Asimi Goita ala ni Sadio Camara ya rabbi ala imaye sisa no follow ukume chain ka jeune colonel ni wage tabla réseaux sociaux sisa uba fe ka bla wage jawde la tu sais jawla 10 kilos tu sais 10 kilos là au Canada ou ka fembe fanga srata tu sais 10 kilos là 10 kilos barakanteri you got 10 kilos to ngale Asimi bras droit di ouais encore beaucoup de ouais transition ko bi ambe transition ko sini inshallah no ko ni mali aidara o avec ne ko ni tout fait bi tout fait chine ngasira tout Souleymane Sandemba ko de ngonga transition abana politique yere ni islamia ateta politique ni islamia teta u ka faranga anga jamana jo abana am fanga jamana ka Qatar ngonai u ku jonga keleya anga nyebo jamana wore fesa ala yere kama aku dégagé ka boy no koko aka wuli ka boy no ko référendum ma ko no ba la wulu ka la wulu anga sira fosi ta madame Jawara yani ngi blawo u betaka Qatar ni arabu dugu naw ne ko to jigiya maliya u dungu buga sokonaw Paris na fako Qatar mais jamana yere teti donc mo ne be ko dusukolo yi feno de bala wa hasidiya Allahu akbar hasidiya ne o de fe nyana ngonye islamé mba fondala ana be dusukolo la kelente note beba donc islamé ni islamé tlene i dusukun te fi parce que olu dusukun fi na ka jamana kama nam note no olu dusukun kuma fi ka jamana kama olu be se ka ta wari ta bore ta ka ta négociation kene de belui Allah merci beaucoup madame Jawara vraiment il a analysé nous c'est pertinent c'est miraculeux i Jawara ala kanto nyoy assalamu alaikum goita ka video chima ne mase ka laje ma yetu aka video ok mekla ka chima ko fe mashallah assalamu alaikum malien dio non mais vraiment jamana vraiment ala kan jamana kan sakoy malien wallahi ala kan jamana kan sakoy allo Alisu Dante. Ça va bien? Amala tanto Jono. Yeah, Samake de Kaba Italie. Samake bismillah. Brava, Dante bien analysé bien la jerenka ka foli ke kuleli ke la bela jelane mu masro li ka be. Mashallah Samake. Dante. Vraiment mo ko so jarabi fa nga fo ya be fo déjà. Ya be fo. Ouais. Mais faut me faire. Mais après que analyse me foyer mon mais ay quand au gouvernement comme ka wor boy rek ko courant clé ko gouvernement ne ba dafa ne ma fo il ma fo ne me ka kuma fo le fo quoi ndaro ni ya ka kuma la me quoi ako ay quand ko droma clé ko gouvernement ba be dafa donc ne ko wor ko tene toro ko yi e bro ne américain ne quoi samaki wala mu mene américain wor bota on toro am solution ne ko quoi e bro ko américain ama ay wor ke solution drone quoi parce que na fati wor la ko ni wor be ben solution ma quoi o wor bo nyuma ne o e ne ka calculer bo la quoi ne te mu fe mulbalia sinon ni wor de ba ni wor bo de do ama dike o te kurango bane wa ay mais no kera am wodi asimine maw am wodi asimine maw ouvert sur si duru nunu ulu tetu no ouvert sogel c'est-à-dire am canabilité de changer quoi jamanya mo nyuma de sir ne mo worgo do ne kore anga amana ke solution fe anga ke mais anga ni banko amolo ka bunturu ni anga jamana kenya de sir le me kurana ben ala che wallahi kenya sir le me kurana Dante
ni an tɛmɛna arabu jamana mun fɛ kana se yan nɔ n'a fɔra ko ninnu ka kuran ko hali an bɛ tobili kɛ kuran na libi wallahi yɔrɔ nɛnɛ kɔni i tɛ se ka nɛnɛ ko fɔ libi parce que kuran an tɛ don kuran yɛrɛ bɛ sara da min yɛrɛ la mais yana jɛ k'a fɔ la kana yɔrɔ pun fana lajɛ nɛnɛ de b'olu fɛ yan tile bɛ na fɔ Espagne ka cɛ nin y'a fɔ cogo min na nɛnɛ de bɛ yan nɔ mais kuran t'olu yɛrɛ bolo mais an bɛ kuran bɔ an ka jamana kɔnɔ ka taa di tubabuw ma donc a maloya ka bon quoi ni an tɛmɛna nin kan quoi et puis an kalanna an yalala maliyɛn den kɛcogo ka ca ko sugu bɛɛ la vraiment ni an ka sigi ka nin ko in kɛ ko sɛbɛ ye k'a ta seere la n'aw k'an ka sécurité minɛ cogo min na kuran ko ni sécurité bɛɛ de ye kelen i se k'a bɔ ɲɔgɔn na quoi. a bɛɛ de ye kelen. vraiment a bɛɛ de ye kelen. u sera ka jija cogo min na ka marifaw san ka jija cogo min na ka fɛngɛw kɛ kɔni ni kuran ko i yɛrɛ ɲuman hali n'a bɛ kɛ an bɛɛ ka dɛrɛmɛ kelen kelen bɔ u k'a ɲɛfɔ problème. c'est tout ne yɛrɛ tɛ ka i b'a dɔn ko ne tɛ ka nin kɛ ko gɛlɛman ye yan ne bolo ni c'est à dire an lamɛnnen don quoi n b'a dɔn an lamɛnnen don parce que jaw b'a kalama ka ban je sais k'a b'a kalama parce que mɔgɔ min ye weleli kɛ n b'a dɔn a b'a kalama c'est à dire u ka bɔ ni concret de analyse ye u k'a fɔ an ɲɛna a bɛ kɛ cogo min na u kana ko da u bɛɛ kun an yɛrɛ de bɛ fɛ ka contribuer an ka jamana ko la quoi an bɛ fɛ de an bɛ fɛ k'a fɔ ko kuran kun tɛ Mali kɔnɔ ala an ka génération ye kuran ko ban an ka jamana kɔnɔ quoi an bɛ fɛ ka fɔ an tɔgɔ la yanni saya ka s'an ma quoi. i y'a faamuya vraiment merci beaucoup Samake. Amin Allah. Salam alaikum. Donc, merci. Donc, Mali, on va bla vraiment soukura. On va bla parce que on a seli. Parce que n'y a mais à Kariga tché, qui me la fin n'y a yorosri. Donc, avec un bla sam, Allah est kama. Maro avec ka wuleli ke, même ba au bla ni tola. Vraiment wuleli jarani abuyanama et ala kanto nyoye, ala ka jamana in sabati. Mali ndo rebe mfa onyana. Manembe lobo lawa, n'a faut que fion goroji, mais mandente bon. Akana décourager jamana kola. Wa mogo si kana akana ki kono keki maku. Kana mogo dogoya kana mogo fanini kana mogo banini mais ni mun tɛ ka bɛɛ ka jamana kɔnɔna la i b'a fɔ spécialement an minnu ko k'an bɛ Assimi Goïta fɛ maliyɛnw ni ala sɔnna ma le 25 bɔli aw kana ɲinɛ le 25 bɔli kɔ i ye faamu le 25 bɔli n bɛ bɛn le cerveau fɔ yan a n'a ka jama ɲɛmɔgɔya i ye faamu n bɛ tila ka fɔnba fɛnɛ fo n bɛ Mali denmisɛnnin bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ bɛ mouvement in na nin yɔrɔ la n bɛ Gidilajɔ fo Gidilajɔ ko ka di n ye kosɛbɛ n ka cɛ Gidilajɔ ka analyse c'est merde n bɛna to ka don ni Gidilajɔ ye n bɛ fɛ ka don ni bɛn le cerveau fɛnɛ ye surkati kɔnɔ avant le jeudi i ye faamu ni ala sɔnna ma an bɛna essayer k'a planer parce que an fila bɛ occupé len don logistiquement maliyɛn denw a kana décourager ni ala sɔnna ma an ka jamana bɛ jɔ Mali gouvernement a ye kuranko in ta ni sɛbɛ ye a kana kuranko in ta k'a malakise n'a y'a malakise dɔrɔn a bɛna an maloya et ça ne va pas être bien mɔgɔw tɛ se k'aw lamɛn tuguni kuranko in na c'est déjà trop tard. L'avenir, c'est pour nous, les Maliens, on a découragé. Into next time. Ciao. Kambe, alakana jamana kanda. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La paix perpétuelle de certains est à ce prix, comme si, au-delà de la patrie, il n'y avait pas l'humanité. Vous savez, un régime qui opprime son peuple aurait race neutre au conflit. Mais Desmond Tutu considère avec raison que si vous êtes neutre dans les situations d'injustice, vous avez choisi le côté de l'oppresseur. Car la neutralité aide l'oppresseur, jamais la victime. Alors, on m'objecterait volontiers que la neutralité nous aurait épargné l'enfer libyen, l'Irak, l'Afghanistan, le Darfour, les migrants. Certes, mais comprenez-moi bien, si je conçois que l'indifférence et l'inaction qu'implique la neutralité sont funestes, je n'applaudis pas pour autant des interventions arbitraires, dictées par des convictions parfois insincères. Et encore, toute parturition d'un monde nouveau n'est-elle pas douloureuse? 620 000 soldats tombèrent sur le champ de bataille durant la guerre de sécession qui déchira l'Amérique de Lincoln. Mais il y avait un message de justice dans le crépitement de chaque balle tirée durant cette guerre-là. Oui, ces crépitements d'obus étaient autant de voix qui s'élevaient en chœur pour rappeler, si besoin en était encore, que tous les hommes naissent libres et égaux en dignité et en droit. Les Noirs aussi.
La neutralité, c'est un leurre. Tenez, le géant d'Asie a promis d'être de toute neutralité, sapristi. Une aubaine pour les roitelets du Gondwana qui jubilent et rendent grâce aux descendants de Mao d'avoir des droits de l'homme une vision aussi grande que leur taille. Mais ne vous y méprenez pas. Pékin se tait parce que Mao est à table, la table de Mendeleïev. Et en Afrique, lui dit-on, il est impoli de parler quand on mange et mal poli de jaser la bouche pleine. La neutralité a engendré la langue de bois, ce patois des politiques et des technocrates irrésolus, des lâches qui effraient l'opinion publique. Ils disent aux uns, vous avez raison, et aux autres, vous n'avez pas tort. Mais je veux dire, il est honteux d'être sans honte. Est-ce cela la politique? Voilà. Mesdames et messieurs, il ne me reste plus rien à prouver. Oh, que si. Vous rappelez que Dieu même a en horreur la neutralité. Ainsi, parce que tu es tiède et que tu n'es ni froid ni bouillant, je te vomirai, déclare-t-il. Ka fayna ka fo ne nga yamariya di ni gafe kura ma kon sona ma mbatu amuni dugutugu ne amuni ladanto nyamo yi amuni kalu amuni chef de fraction yi amuni nga danyamo yi na signa abisi ka tanya fo jamana do na tukumna u ka famia u ka soma yani klafilin do che ndalimala nini sara sumba gafe na temena ni malan sona ma ndalimbe fenda mondonna jamana nyamgo jamana maraba suku suku ga jamana kono bli u jakalen do jamana donga sabu ka ke u jamana ka tanya jamana ka lakana no te u bu plasila ka do dromo bebi isemi bebo ka jamana marala flana ndale mimuna anga jamana teke batime srabli nakari mo me be do ni munga da be bo na tisra mo wala u bebe dabla sabula daga mo mo be jamana nyango a jagol ndat ki kan aka jamana tirintugu marabagaw aku labbe matu saka jamana do la kana tugo mena afana fana mi anga jamana tinake sama sugoi ko munga di mo no tike katano yi no bani to anga na fasoro siraw muni anga sanu yi anga jama anga lichom abebe ke jamana don sagodela asamana mi ndale mi mu fana la ko yiri groupe la jira tugo tugo ameme matna ke bambay ay malioni ay farafuni ananga ladaw do ananga tablo do odatu ay anga jamana dugu tugu amino kalu chef de fraction anga dinanyamo ku be ko ado sera sumba kono mumba barka dula ka fanga duma mbatu usuku ka joro fatu na jamana kula sisan koni ka fo sisan abarato ba o de bolo sisan angone jamana de muy na fe an yo ke ka gafe glan ka nyefana abarato ba de bolo sa mu ta fo jamana do yina dugu do yina o fana ga fami o ya ka barai mba to ni kala fini sera an mabe teme ni bego malikura jo sin folo le ni ka fambra mo ko bulu kono ambra mo ko joyala ambra mo ko segula agulone men nare agulone men na ni mun dalbe malikura kula mun dalbe mal kanga bo joyala mun dalbe mo ba anga na fasro sra dragi ambaye ni aga jamana do la fami o gason ni ngafe ngateme ni ngafe ntemena avec yile jamana ma avec sangrata jamana ma avec nyetaka jamana ma do mba yina fe na be sigi ala ka sigi na nyumai